Mali musulubora Enilla duro kibabi yangala Le Centre international de conférence de Bamako, CICB, vous accueille dans ses 4 bâtiments de grande envergure avec une superficie de 65 000 m², composée de salles multidimensionnelles, notamment la salle Djeli Baba Sissoko avec une capacité de 1000 places, la salle Balamoussa Keïta avec une capacité de 200 places, la salle de banquet Fanta Dama numéro 2 avec 350 places, une salle de conférence de 100 places et une salle de presse de 450 places, sans oublier une salle de restauration VIP d'une capacité de 100 places. Le Centre international de conférence de Bamako, CICB, a pour mission de vous offrir un service de qualité dans le cadre de l'organisation de vos rencontres, d'échanges et de manifestations à caractère scientifique, professionnel ou culturel. Lala, ni y'a fɔ ko gorobunɛ kɛnɛ dɔrɔn i ko kodumanw de. Seli tɛmɛna sisan. Sunkalo kalo kelen. An y'o kɛ lafiya la. Gorobinɛw ɲɛnafina. Nin dun fana ye min ye, a kɛlen don Ala ɲɛna. Gorobinɛw kunkolow dilannen, fini ɲumanw don ni wusulan sigilen suma duman bɛ fan bɛɛ. Jelimuso bɛ se dɔnkilida la, kuma bɛ numukɛ min yɛrɛ bolo. Mais Ala tanu. Fɔlikɛlaw a da tɛ t'olu fana na. Jatigiw bɛ k'u jɔ u jɔyɔrɔ la ko sunkalo banna sisan ko poche videra. Ko wash. O tuma a y'a fɔ wash. Basolo. Oui. Basolo Kante i ye jɔn ye i bɔra min? Lala ne de ye Basolo Kante ye. Kɔsu Kante mɔden. Soto Kante mɔden ni Basan Kumare mɔden. Ani Jeli Seku mɔden. Ani Jeli Fakuyate mɔden ni Maramu Kɔnɛ mɔden ni Kurutum Bambera mɔden. Ni man dɔ Basolo Kante la i b'a fɔ ko arrangeur de jaloux, ni man dɔw la i b'a fɔ ko le roi du bazin. Cɛ kelen tɔgɔ caman. A banna dɛ. Ne bɔra Kulukoro Guni. Mais n wolola Bamakɔ ka mɔ Bamakɔ. Lala. Ne mɔkɛ n'o ye Jeli Seku ye. Moribo Keita bɛ fanga la tuma min. Ale de tun bɛ taa mɔkɛ nɔfɛ. Dugulenw b'a kalama émission de don a bɛ bɔ télé la. K'a ka na k'a ni Jeliba b'a ka tarata su baro kɛ ɲɔgɔn fɛ. A ko k'ale tɛ télé la kuma fɛ, a tɛ radio la kuma fɛ, ko n'a sara k'o cassette bɛ jouer. N'a tun bɔra ka so ɲina nin kalo la. A bɛ segin san wɛrɛ nin kalo la. Ale tun bɛ masaw de baro, n'a bɛ jigin dugu min na a bɛ jigin o masakɛ de kan. O ye Funɛ Fama ye. Jeli de kun do Kuyate. Jeli Fama. Awɔ. Ale tun bɛ jigin masakɛw de kan. Dugulenw b'a kalama. Minnu bɛ ne mɔkɛ dɔn n'u ye ne ye dɔrɔn n'a fɔra ko nin ye Jeli Seku mɔden u b'a fɔ ko Alahu Akibaru. Lala. Sukaro t'a yɛrɛ ka diya fɔ dɛ. O ye tiɲɛ. E min b'a dun e b'a dɔn k'a ka di parce que n'a y'i ka café jɛ don min na i ɲɛ kumunen b'a min. O ye tiɲɛ. A wolola sira la. Sira min ma tana tiɲɛ a furu ni bi cɛ Kante la. Lala kɛlɛ tɛ denw bolo sa, kɛlɛ bɛ baw de bolo. O ye tiɲɛ. Mɔgɔ kun jira ko yɔrɔ caman i b'a d'a cibaga ma. Wallahi hali ni y'anw sigilen ye i b'a dɔn k'anw baw ka ɲi. Lala ne ma kasi miliyɔn nɔfɛ, n ma kasi sanu nɔfɛ, ne ka fierté ye fɛn kelen dɔrɔn de ye. O ye mun ye? Ala kana ne dɛsɛ n ba ni n fa ni n balimaw kɔrɔ ani ne kanubagaw. Amina Rabi. N'o tɛ ne bɛ n diya dɛ, waso tɛ, yɛrɛ yira tɛ, mais n bɛ fɛn o fɛn sɔrɔ dugukolo kan ni n balimaw niyɔrɔ t'a la Ala kan'a diya. Parce que fɛn bɛ mɔgɔ dɔ bolo i b'a sɔrɔ i balimaw bɛ tɔɔrɔ, fɛn bɛ mɔgɔ dɔ bolo i balimaw bɛ kasi. Ne balimaw ka fierté de ye ne ye. Lala n'i tura ne na dɔrɔn i bɛ tu ne balimaw la. O ye kelen ye. Ala ye ne ni maa o maa jɛ n ye nin kuma in fɔ yan émission tɛmɛnen. Ɲamakala tɛ Mali kɔnɔ kuru bɛ ne ni ɲamakala min cɛ fo ni n ye nkalon da mɔgɔ min na.
o tɛ I ni bɛɛ bɛnnen don. ne ni bɛɛ bɛnnen don mais lala n bɛ siran ne tɛ taa yɔrɔ jan n bɛ exemple fila dɔrɔn d'i ma yan sisan ne ye nin den kanu Awɔ. ne ba nana sisan Aramata Sakɔ a ye jama bɛɛ cɛ ci ka taa ne nɔfɛ fo so kɔnɔ A kɛra. lala n'i ba ka ɲi dɔrɔn i b'a don i kɔ la Aramata den de ye ne a ye ne wolo de a bɛ se k'a fɔ ni ba solo bɔra ale de kan ka taa n fo wa ni n yɛrɛ bɔra fɛnɛ n bɛ taa fo parce que n tɛ dangaden ye Umu nana sisan a y'i sigi kuma t'a ne fɛ ani sisan cɛ a bɛ ka fɛn min fɔ a kɛra Ala ɲɛna n'i kɛra ɲuman ye i ni maa minnu bɛ taama n'olu ma kɛ ɲuman ye dɔrɔn i ka ɲuman tɛ dɔn O ye tiɲɛ ye. a banna o ye pɛrɛfu dɔɔni ye k'a yira ko n bɛ tugu mɔgɔ minnu na n bɛ n tagama ɲɔgɔnw dɔn C'est important. voilà ne teri ye n jatigi hɔrɔnw de ye ɲamakala denmisɛnnin tɛ yen ko kuru bɛ ne n'i cɛ hali n'i ye ne laɲini n tɛ s'i ma ayi parce que ɲamakalaya gɛrɛn tɛ ko jugu i tɛ fɛn de sɔrɔ i jatigiw la awɔ O ye tiɲɛ ye. Basolo. naamu An b'i ni Mariam ba ye ɲɔgɔn fɛ. awɔ Ne yɛrɛ ye aw ye ɲaga caman na kɛnɛ ma. awɔ O de ye idée d'an ma an k'aw ta groupe ne kɛnɛ la. i b'an ta groupe ne An ye kɛnɛ fɔlɔ kɛ. don min a kɛra Salifu den ya i ka denkuni na sababu ɲuman Walayi. Ala kana an k'a ma wale ɲuman dɔnbali ye hali n'a ti an bɛ barika da ye Awɔ an bɛ barika da ya ye. awɔ Donc an b'i ni Mariam ba ye aw yɛrɛ ka fɔli bɛnnen don kojugu. awɔ A kun ka di n ye i ka Mariam ba présenter jama la. lala mɔgɔ mɔgɔ kunna wololen don bi mɔgɔ mɔgɔ kɔntannen don ne ba solo de kunna wololen don ne de kɔntannen don lagare tɛ wale ɲuman dɔnbali ye Ala tun y'a da nin kama dɛ mais ne ko don min ko n ye lagare ta k'a da n kɔ la dɔ farala lagare ko kan Bamakɔ yan farafinna ani farajɛ la jelikuntigi mɔden ne ni ma dɔnkili da n'a ma dɔnkili da o bɛ se ka kɛ Ala latigɛ de ye Ala latigɛ de y'o ye mais ne ni ye dɔnkili da dacogo o dacogo la A bɛnnen don. minnu t'a dɔn a b'olu de kamana gan Aramata bɛ sanfili la dɛ walayi ne ba ni hakili bɛ ani dilanni bɛ yen ani jigi bɛ ani yɛrɛdɔn bɛ yen san 10 kuma kelen don dɔ mɔgɔ tɛ Basolo ni sera ma Basolo mun ye Mariam ba ye. I muso don wa? n bɛ ka na ni kuma ye o lala ni sera ne ba ma ne ba b'i i bilasira hali ni ne ni Mariam bɛ téléphone na a bɛ téléphone minɛ Mariam na a bɛ dugawu kɛ n ye nin den in ye ne dɔgɔnin de ye Ahan, question jaabira. awɔ O tuma an ka tɛgɛrɛ fɔ. ni buba bɛ jɛ don min o y'a sɔrɔ Mariam fitinininin don i b'a dɔn lala min ka di ne ye toujours a bɛ ne kun na ko ne kan ka avancer de tɔgɔ bɛ jɔn sɛgɛn ni fɛn bɛɛ ye n'i kɛra dawulatigi ye dɔrɔn don o don i b'i ba fo i b'i mago don i ba la parce que maliyɛn tɛ mɔgɔ ka ɲuman fɔ f'i ka juguman n'u ye mɔgɔ fila ye ɲɔgɔn fɛ u b'u hakilinata de fɔ tulo min bɛ ne fɛ a tɛ n kɔfɛ kuma mɛn ne bɛ taa di tanba bɛ Paris a ko ba solo i dɔgɔmuso wele i k'a gɛrɛ i la ni ne buba bɛ Bamakɔ yan ne tɛ se ka foyi kɛ Mariam ye i tɛ se ka min kɛ an ko buba n ko ne yɛrɛ ye n dɔgɔnin ye dɔnkilida la n ko taalan b'a la a bɛ se dɔnkilida la n y'a wele fo so n kan ka conseil minnu d'a ma n y'olu d'a ma n kan ka bilasira cogo min n b'a bilasira ten ne ye numukɛ de ye balo ni saya cɛ n tɛ ɲinɛ kumakan kɔ n ko lagare gɛrɛ n na n y'i ta n y'a ta o don fo bi Jigiyaw ma tiɲɛ. jigiya ma tiɲɛ ani ɲɔgɔn cɛ Ok. An bɛ kuma di Mariam ba ma. lala denmisɛnninjɛ ye fɛn dɔ ye ni mɔgɔw bɛ jɛ la Ala ye jɛ o jɛ dan diɲɛ kɔnɔ a bɛ ɲuman da a bɛ juguman da mais Bamakɔkaw yɛrɛ de ka sabali sa awɔ i jɔ n ka lancement bila dɔɔni O tuma i ye dɔ de mɛn wa? awɔ n bɛ ka na ni kuma ye o mais i bɛ fɛ k'a tigɛ n da de
lala ne ni kɔnɔni in tɛ ne ni yirini in tɛ n kun bɛ kɔnɔni faga ni yiri tɛ yen kɔnɔ tɛ sigi dɛ balimaya de ye nin se ne ma teriya y'a se ma kanu y'a se ma buba ko lagare ta k'a da i kɔ la n taara sɔrɔ aramata ka lagare don ne ni aramata bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ jeliya la kabi daw la tɛnna n ba ŋaniya ka ɲɛ a ma jijugu da ɲɛ na kɛnɛ kan ni ne bɛ se k'i ban ba solo la sinon n tɛ b'a la dɛ parce que n yɛrɛ de don ne yɛrɛ de ye nin ye buba bɛ n wele faransi a bɛ min fɔ n ye a bɛ ni ala de cɛ mais n b'a fɔ bamakɔ ye k'u ka kumaw bila k'u ka sabali ko anw ka fini nɔgɔ bɛ ko an ka so de kɔnɔ ko kɛnɛma kuma tɛ ayiwa an y'o mɛn n bɛ dan ye bamanankan Mariam Ba i bɔra jɔn ni jɔn na i lala o kuma diyara n ye halisa n bɛ bɔ ka jama fo k'an fa ni n ba fo k'an bɔkolo fo ne bɔra aramata sago tayi sago umu sago usumani sago fuseni ba abibu ba sajo kida Sego Sago, Hamadou Sago. Ne bora Kaiba Jabate. lagare Don la kele ni boda ba kele hawa gimbaya ni safiria. Ne d'origine kaizeni yere de. Civilisation. Awo. Donc ne bolo la Bamako ya men d'origine yere kaizen de. Donc ne boro le la. OK. O diyara n ye. An bɛna na après. Sisan an bɛna an ka dɔnkilidala wɛrɛ wele ale ye ka wolo jeli du kɔnɔ ka mɔ jeli du kɔnɔ. Nga ye dɔnkili da a kan tɛ changer a y'o hérité a ka famille la ka da kan ba kan ma changer mɔmuso kan ma changer ayiwa tulomasamaw ni fufafuw sigi kanw ma changer donc bi je peux dire que c'est l'une des voix des belles voix du Mali, l'une des étoiles montantes de la musique malienne. Il s'agit tout simplement de Madame Fof Fatim Diabaté, fille de Oumou Dede Dam. lala ni donna studio la dɔnkili da la n'i ye dɔnkili da kɛr de bɛ ni don dɔnkili la a wali n'i ka dɔnkili ma ni kɛrɛkɛla ɲɛnama ye kɛrɛkɛ a bɛ ni di i ka dɔnkili ma a o dalilu b'ale fɛnɛ bolo a ko ba solo hali ni n tɛ kɛrɛkɛ mɔgɔ ka dɔnkili la n'i ye n wele n bɛ taa k'i nɔfɛ k'o ye n fa Fatim Diabaté ne dɔgɔnin bɔ
Foli Lagarena. Maman, je suis fière de toi. Wallahi maman, tu es toute ma vie. Maman, tu es ma préférée. Maman, I love you. Neba jaliba ini chenge. Neba minyenko kanje ni nogote na tunine. Dede kuya dede siraba neba nyana nema. Foli lalo. Alujulo lusumaya. Barikada mbe barika bilang soro farbereye Shakina amala ne fama jeli yake ne fama mikoro juruta jeli ke intellectuel awala la kumala Fatimu yara ya jali muso intellectuel Ningen fa barikada ne be barika bila nyamakala chemani muso manye Barikada yo dininyamo sitabali tonjon sirimanda ni konade na dininyamo nare magamandika da ni konade Sogotale mandingolu la dundungo sogota narenja tasara wo sani nyani sunjata si ubemi kunkani njokera jominyana sayani togodima kunkani njofora jomiko sayani togoguma nare maga sadale sayani togodima simo aparika kabiri bimase aparika kasora Fatimu jabate mabo television na iya ke jigile ma wo alakana jigilu tinga abada Jalilu au benisu ninga jeli nyogonu mbarikade Solomana Mulugu Solomana Jina Luteri Wakula Luteri Solomani Benjamina Ojiate Kolangolongene Solomani Benjamina Ojiate Lafu Solomani Benjamina Mogolangolonjete Abada Mekano Barikada Kuyate Musole Sekene Fola ye kora la kuma ayo kulo majo la gare o bemi lagare de laydu tange ko alini jeli muso milliardaire tigi yale wele ni Fatima be ko mina lagare be o nyana ba fola de ko na wala lagare ay palima ya mina fente palima ya bo simaga dugu tage ko na wala lagare ale de ni baba simaga be fani bala baba kera ne jigi ya e baba ye jigi tage de ne be jeli yake la kuina jula lanseni nyagate aramata jula jevagate di siraba fulede jabinatu aunde be fala menala nine bora yemma la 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 la
bari ko chuya bela me yatinga de bite bikadi jama bechaya bikadi tagara fo baga bechaya bikadi supporter baga bechaya nebela la do odo fana ni bite kelenge anya nyogono dindinga la fia bugu nena ndela wo odo fana ni bite kelenge de sirimanga na ture mama ni kubarika ninjora ninkeneka demba naye jaliba jatigi e musoba chele chemingenta ka koloke bode ka koloke tamatinga bali e kumbata sunani farilala fofana kanijo ko furu nyonya barkada basolo mba fay kawili nesera masajo mabi yo chekura de kumba foronto nyawule bori kanjo dorome wulide yura min tali kadi demisani fitini ni ba bugo yen tali la ni era podo ko dala ka chido ma be wulide awa isera masamunu masisa ubaroli kadi nyede mama pole ni mode umbaroli kadi ne fa mama ko fosi aso basolo ne ka mariage kera ate kalo sababo ode yato manja tigi buskile jeliala hakili maya be ko dafa mo mi bi so wari la ka soro imadeli kana to ka toro nonde abedimine afari maya be faga kan ka kula weche ode yato jatigi minu be kuma bolo ube 100 millions jatigi minu be kuma bolo ube 100 milena jatigi minu be kuma bolo ube 100 mobile klela jatigi minu be kuma bolo ube 100 dugu kolo chamambala ala ye kumba ala dia de e ko yo me ka domina ngo chokora de sirani kumba ende de delege ani aisa da dafude wasakulu bali bamana muso ko vima basolo ka fini da nyogonga sanu da nyogonga kan na folo ke envelope ko no ka dinema ko ngata dede malo la dugu ka umu foko ka dama ka ka di kumbati makika ta fofana na nae kuma tene da aida kola madamu jara ka joli bamana muso tana tinya bali foronto sina jote dingo fudan jote dingo mo nyogonyani ani ketege gimba damana la wala kali kelebe setigi yakumbaye madamu jara ko rifenti la de e fatimu ngama horo muso faga ma kelebe ka nyogona unyani de fango kata siga sola kana bila bama kola ngo jara la be yoro nga bebe aida kumbati kele ne bolo nga aida be aida bugu fatu stra balo lembe jabila de stra mi ngara nyemo ko banya lenye na kera on fe ko sodi on ko soja ko de on aja mamu sidi de wele ubi lame mbali mabembalilu mo minu ka bali ma ya mandi ay ala laje akko nyugo mina chinga minitie mo minu ka singi amandi nyogomina wo alaye ay nyogomina dinga be bande tuba buluko on choisit pas ses parents ni alaye mindi mogoma ijija ni uye ikibali makanu basolo imay ne jali de yedindi dede kuyata ngara yara ne mangara ya folode mogonta fe ngara yara ne mangara ya umu dede ngara yara fatimu mangara ya folode nebe tugu mogoko imay mogo chama de be jali so ka soro te hina ubali maula mogo chama be jali so ka soro konga be ukaso mogo chama be jali so ka soro barkatila imay ni be fendi kumama aka soro ye barka ngini fani bala kuma barka be mogo mi bi so wari la o wari bi nafa ba de foroto la de sarango sisara ma ni barka tu wele abene akili jiki fase baraka sarantara wele la de gorobina kene temene ba solo tamana ka do saranga minye bazendi on bela jelema al nisrati ya sraka srabi ya makale
itura magansi kiri ni kisa kiri kala ni kisa no kani kiri asa di no bakankuta tura magan ko be di mina wo jaga di bi farala tura magan silu ayaw yambasa sira wolola sira la makale sira sigira sira mi mene diaño ko kenye sira mi mene sagona ko kenye femi kadi ba solo ya aba kenye lala koko ka baraka da sara ko si sara ni universal textile korobina kene be baraka da ye kaye fini min di jelu ma ko fini yera de imaye e solo mogolu kana kuma yoro chaya wallahi billahi sara ko si sara badia abadia nyogona lu chema abadia hora musolu chema atako ya abada nine bora yema mechi abila ablai taranzane kani sorabama madamu kunjam nabe kumaso abenso sanunya wule wechede nabe kumaso abase ni filata abata makasensi sokona nana abenso ala ya kumaso jatigi fenfena jatigi dobe mogo son chamayela oluti siso yoro donde wechede ne jatigi lubenso fonga sinyo konona no benso ubenso ni kemeye no benege ubeneni kemeye no benadia ubeni nadia ni kemeye fona chamamba ene mejigi barikada tukuni wabani bagari mode abi so sanu na dobe ay sanu bu akana kadi umunde de ma ay sanu bu akana ayade fatimu ma ay sanu bu akana ayade jojo ma kona le lagare so kona ma to so dora kale te konta o dona kana bla bila ma kan fla fiede nyaga sigira sanje batela ay bara mi ga kera ala nyena imaye nebe sensen beta kulubalila garanke de tamba papa kulubali be États-Unis daramani de tamba be États-Unis na be kumason aben son wari chamamba la fombe sira kanu danye munye yukono be ke domi ka avion takabo États-Unis kana ko jali fanga ya jatigi de ko jatigi do man tangele musomi ngolo ko lu nimisa ba solo ninge garanke de tamba wele kulubali la kalu nyana nema unyana wolo babere de ma wo ko to songo abe akili jigi mama no kulubali de bala jigi kanfi abe akili jigi korongo fofana de bala ye jigi kanfi bala ye nena la lagare so hectare duru ni galondo ala kana bonni kene kan ni kodo makena bala ye lagare so hectare duru ka jojo sira so titiri français ka fatimu lagare so titiri français o dalembe jigi chamambaka ne ka konya ya kera bala ye kumaso tura sabala ay tagara fosa ninge olube barikada fone ka aramata nyambele wele madamu babi nyasoro aida sababu yala kana ke marki dona e bamako aida kan ke sanu batigi e bamako aida kan ente me nyogona lula bamako aida nya aramata soro sababu yala kakaya tu mari kode ala soro sababu yala kasegika alama nyambele deni soro sababu yala fata bade nyuma ngo bawa nyambele bali ma nyuma ngo madamu elwa e fatimu niye bamana muso wele ite salifu kulubali de wasa wele wa wasa ya nyogona ude kumali de be wasama ay sata dafude wasa ye kankalen tigiye horonding chama imai uba fo karisa ye nyamo wadenge be do mun fe mo min ba damine ni talaba halala mana damine alala ba labande kali tamunde wasa ye kankalen tigiye de ami tamunde na ya damine dora ba laba ni ne bora ye ma mbe susa babanjo mwele jankunda bula koroma godi kumba sora wele sora nana sakini badi kumba maramu mala kulubali ni ne bora ye ma ne be do fomba dinge burama jabate de la via isora
kuina jula lanseni nyagate jeli kuma mamare dieka mamare tiewa jebagate muso de siraba madamu wesh washika sheribale ko jugu ya bena biatinere kuina jula lanseni nyagate jaba sitanga la vieille tokama madamu wesh kele goro ninga do fombali maye fone ka do fo cheson kulubali de kumba e matu kumba kuma kera ne fe ayelania imai jali ko wulolu be sonne subhana jali kambetu woni olu me ka fukoma ko me ka fi ma fo mari kala sanji ni olu be nya ala modu sakidango para mueshi washika sheribale nanginya mabondala la vieille ni wari kote imai ne masonga jatigi toro masonga jatigi buskile tuguni sabula ala yakuma sonyina sankono nana ala yakuma ladia kasira mobili nakile ko atila kuma makoto songo to kera sanfenge to tesinga mo ni jamu badinga sigali kare patawali kare batakuma kare mbasigi ni malu bonso sigi kumate ni malu kumate sambala disira temba disira officier disira ko palimaya bamako kaw mobe kokola anga barka ngini mobe kokola anga jija ngani ya nyuma kakila basolo kabiri ala ya kumbada machugu mogolangolon ko machugu baratoko ni wari kodo ala be jumson dumbe ni sanu kodo ala ba di madumbe ni million kodo do ba di makasoro latino jonga limani ya doro nena la kuma asatoma andi ura ila gare alube bonya be jeliala e fatimu anya nyaga sigi sisa jabatela ne ba jojo strate keneka ami sira wele sira e pale manyumanya sira e sinye nyumanye de kumbati iso na jia koko masira sona maipa na koko masira pana mai nofe alinati keneka ambe baraka na ye ala ebido wo wasara balimaya be la rusi de la ni mogamine ta balimaya la ala bi la kanta balima bembalilu aye nyogomina Sinjima bembalilu ayo nyogomina kabila bembalilu ayo nyogomina maninya ami kulubali mana mukuyate yo sorongolo mode nyangolo mode baramangolo mama de koya sanyani koya mangolo chesa bade wele bamana muso la don wele chesa bade bamana muso nyana sebali wo inisu konate muso de wele konate muso de inisu robaro ko muso de wele suga muso de inisu sula minange na mina marhaba lambi fola unsela de jaga muso be selenta de madam kuyate sagasini babi kunguba samagera nyani samagera ode ita sunani farilala imaye Solomana fone ka lagare wele Dauda de lagare nana Kadija be faransi neka konyo kera Europe de marié ne maluye neka konyo kera Samara de marki ma samba mako neka konyo kera mariage collier ne ma samba mako wallahi billahi ala ni kola wala gare sababu ya tewa jigika musani fayedo fone kamba de ke wele yo somane fonga sira wele kama sira babe faransi ninumbe kera jigi wala kanala sema ikanala sanuma kanala sema mo jugu yala sema na fate jugu yala kanala sema ikanala sanuma ay ule Mariamo
kana juya la sema kana la sema baranyo jugu kana juya la sema kana la sema furunyo jugu kana juya la sema dindi mere mere kumba faido be galubade tagare sanfe dindi mere mere kumba yado be galubade tanti sangoyi berata jula balima ya kadi sangoyi jalike mbechiki barigala dindi mere mere kumba yado be galubade tagare sanfe nino ye kona ba alumaye aramata fana be baroni sho ay tagare ba yala la barika billah sega jagite de siraba e fatimu jabate abiye kabarika bila dirisa de siraba e siraye kumba abiye nesona finina yo madamunama ini mere kumba yado be galubale yo alo serofo yo alo serofo jamagasa ini mere kumba yado be galubale kasonga ube chukodi op maya foko wash Basolo. namu Ɲininkali fɔlɔ-fɔlɔ. Pourquoi arrangeur des jaloux? Flanan, pourquoi wash? ah lala ye ko la ɲini na ye bi dɛ bon i y'a daminɛ min na arrangeur des jaloux tɔgɔ in ye n kanubaga dɔ de ka tɔgɔ dalen ye n na parce que arrangeur ko in a kɛra ko dɔ ye ne yɛrɛ bolo mɔgɔw bɛ ne wele fo dugu ni dugu ka ne ɲininka dɔw bɛ demande ci ne ma Facebook kan n tɔgɔ dɔrɔn kama ko pourquoi ne bɛ se ka jaloux arranger lala mɔgɔ bɛ diɲɛ fɛn o fɛn na filɛbaga ɲuman b'i la juguman b'i la dɔ de ye n kɛlɛ n yɛrɛ halala nɔfɛ o y'a sɔrɔ n ye caman k'a ye dɛ mais ma kɛlɛ min k'a ye n kɛlɛ o de nɔfɛ ka statut bila n kan Facebook kan o min y'a aimé k'a commenter ne fana y'o de wele ka na n ka so ka téléphone d'o ma o ye messagew lajɛ o ko k'ale bɛ taa ɲininka n ko ayi n ko kana taa ɲininka ko mun na k'a tɛ taa ɲininka n ko ne ba ka wusa a ba ye sufɛ n tɛ ɲinɛ a kɔ a bɛnna 11 mai ma anw ye su kɔnɔw ye an bɛ taama na message yirala min na o de y'i sigi ka ne lajɛ a bɛɛ kɔntannen an bɛ jama la bɛɛ kɔntannen a ko solo ne ko namu a k'i bɛ se ka don i ka Facebook kɔnɔ k'i ka téléphone di yan ne k'i bɛna mun kan ko n bɛ n'i tɔgɔ falen ne ko i bɛna n tɔgɔ falen cogo di a ko e ka don a kɔnɔ dɔrɔn i k'a di yan ne ye téléphone bɔ k'a di ko de ka a d'a ma a ye ne tɔgɔ bɔ ba solo la k'a kɛ arrangeur des jaloux ye ne ko mun na arrangeur des jaloux a ko parce que hali mɔgɔ minnu ti ɲuman fɔ e ma e b'olu arranger n'a bilenn'u da la lala tɔgɔ taara tan de dɛ donc o tɛmɛna n ye sɔn kɛ ka bila studio la kalo 6 ma thème sɔrɔ n bɛna min k'a la don dɔ la n wulila dɔrɔn n sera studio la n ko Amara n ko n ka décalé son in bila dɛ i ka micro di yan mais i ka o style yɛrɛ awɔ i ni jean ni t-shirt a bɛ mɔgɔw kɔnɔ k'a bɛɛ ye bazin de ye fo an ka to k'an bila choaki la u k'a dɔn k'an bɛ kow kɔnɔ de e ma faamu wa donc ne donna ma répétition kɛ ma idée ɲininkali kɛ mɔgɔ la n ye casque don n kun na dɔrɔn n ko an bɛ tile min na bi fɛn min bɛ ka mɔgɔw sɛgɛn diɲɛ kɔnɔ o ye ɲɛngoya ni ɲumandɔnbaliya dɔrɔn de lala ne tɛ se k'e bali da kan na e tɛ se ka ne bali n t'a la ala ye da min kama o sɛbɛnnen de don ka sɔrɔ e ma na ne bɛ n yɛrɛ sɛgɛn de
a ye ne da min kama o sɛbɛnnen don ka sɔrɔ ne man na e b'i yɛrɛ sɛgɛn de ne arrangeur de jaloux da n taara n'a ye télé la a bɔ ko fɔlɔ télé la critiquew fanga bonyana bon minnu yɛrɛ ye critique kɛ ni ne welela ko n kana show kɛ dɔrɔn de bɛ tila k'a demander parce que i tɛ se ka dɔnkili in lamɛn k'a ban ni fɛn dɔ ma fɔ a la min kɛra e yɛrɛ la a banna o ye arrangeur de jaloux ye a dan ni bi cɛ n ye diɲɛ sababu ɲuman bɛɛ sɔrɔ nka b'a la dɛ ala ni jelikɛ dusu mɔden ni karamɔgɔ mɔden jawoyi mɔden ni hati mɔden mumu ni kuyate den ani mabintu den ni ɲamangolo den ni fana kante den ni maya musumano den salisɔ cɛ Sheikh ne kuyate pari kabi n ye jelikɛ fasa da dɔ de farala dawula ka fɛn mɛn bɔ a la lala ni n tisora su fɛ n b'a fɔ mɔgɔ fila de ye sani n ka dugu jɛ min b'a ɲɛnabɔ ne tɛ Sheikh ne wele n bɛ salisɔ de wele ni n y'a wele dɔrɔn min kan ka kɛ a b'a kɛ Sheikh ne bɛ daw de yɛlɛ ne ye k'a to pari ni n sigira yan n bɛ barika da ye ala kana n k'a ma wale ɲuman dɔn mali ye amina n'o bɔra yen i ko ka waasi de kɔrɔ fɔ lala ne baw bɛ yan dɛ o kuma waasi ye su kuma dɔ wa ne baw bɛ yan i bɛna n bila kuma la wulada in na dɛ lala waasi to yen kɔfɛ i b'a fɔ yen voilà waasi tigi bɛ kɔfɛ yan ok an ka waasi to yen labote waasi a fɔ waasi madame Ba gorobinɛ ye mun ye ala gorobinɛya yɛrɛ lala o ye toilette de ani suma duma awɔ n'i donna hɔrɔnmuso siso kɔnɔ f'i yɛrɛ ka kasa dɔ santi pour moi o de ye gorobinɛya ye awɔ kasa toilette ka se ka to ka i cɛ nɛgɛ ala ye min dɔn wasa kɛ olu ye gorobinɛyaw ye awɔ lala n bɛ min da n dɔgɔnin ka kuma kan gorobinɛ ye mun ye ka gorobinɛ n bɛ min da n dɔgɔnin ka kuma kan ne yɛrɛ bolo dɔrɔn gorobinɛya ye civilisation de ye mɔgɔ min bɛ se k'o ka jɛ la n'i kasa ka di toilette b'i la i ti don i mɔgɔ ɲɔgɔn gasi la fiye fiye Mariam Ba ye gorobinɛ ya awɔ Mariam ye gorobinɛ ye gorobinɛba yɛrɛ don mɔgɔ min ti don a mɔgɔ ɲɔgɔn gasi yɛrɛ la fiye fiye o de ye gorobinɛ ye awɔ lala yɛrɛ ye gorobinɛ ye parce que mɔgɔ min bɛ gorobinɛ kɛnɛ sigi o yɛrɛ de ye gorobinɛ ye o parce que i tɛ se ka nin sigi ni idew t'i la i tɛ se ka nin sigi ko mɔgɔw kasa tɛ diya e ma ye kaban sigira an nun bɛ ka kasa dumanw ta cogo min an bɛ k'a ta ten Philadelphie ne ko aw ma jelikɛ ɲɛ jelikɛ bɛ fɔ jelikɛ tɛ furasi bolo in kɔni kuraselen don dɔrɔn an ka tɛgɛrɛ fɔ an ka jelikɛ kun jeli denmisɛnnin fitinin nka a fana ka kɔrɔ minnu ye a bɛ k'olu bilasira a bɛ jeliya kɔnɔ sen dayɔrɔ ka ɲi nka an tɛ Burama Sumano yɛrɛ ye kuma bɛɛ donc n'an y'a ye parce que a valeur ka bon kojugu donc n'an y'a ye an b'a ɲininka jeliya bɛ niveau min na denmisɛnnin ninnu u bɛ encadrer ka ɲɛ wa u tɛ encadrer u bɛ togo jumɛn est ce que u bɛ leçon ta su mɔgɔw de bɛ t'i fɛ yen dɛ Mariam Ba yɛrɛ i bɛ miniti fila fɔ Mariam Ba yɛrɛ k'an ka Mariam Ba dɔn an bɛ fɛ k'a ta i yɛrɛ de da kɔnɔ parce que e de ye Mariam Ba formé Mariam Ba b'i ka bugu kɔnɔ wa ou bien a y'a sen ta secret tɛ yen i b'a bɛɛ de fɔ an ye jelifotigi ko jamani su ka yafa deli kɛ kuma sarala min na a tɛ se kuma la donc ne gasi yira la ko jama ka hakɛ to gorobinɛ kɛnɛ don namu min bɛ k'o kɛnɛ animé a tɛ f'o ma gorobinɛ bilen a bɛ f'o ma ko Amazon démocrate namu o tɛmɛna gorobinɛya kan sa namu ko ka dɔ fɔ Mariam Ba ma namu Akila Basolo Kante y'a bɛɛ fɔ namu ɲamakalaya siya kɔnɔ siya don namu o kɔrɔ ye di namu n'i kɛra jeli a funɛ a garange i kɛra fɛn fɛn ye namu i bɛ siya dɔ de kɔnɔ fɔlɔ namu
anw ye maninka jeliw ye o tɛ bamanan jeli bali ka kɛ jeli ye namo o tɛ fila jeli bali ka kɛ jeli ye namo nka i bɛ siya dɔ de kɔnɔ o masirilan o ye danbe ye namo o bɛ kɛ i ni min cɛ namo o ye jatigi ye o ye tiɲɛ ye o kama a bɛ fɔ anw ma namo danbe lakanabaga namo a bɛ fɔ jatigi ma danbe tigi les détenteurs et les dépositaires tubabukan fɔlaw ko ten namo Bakari mun ye kalandenw ye namo vraiment foyi tɛ ne bolo ka n ka kalandenw fo namo bien tan bɛ gen kɛlɛcɛ la n'a bolo dara min kan o sera ne ma bi ye maramba de ka kuma ye wallahi donc an bɛ se k'o de takali namo ko sufɛ mɔgɔ don ala yɛrɛ ye su de kanu o bɛ mɔgɔw tɔɔrɔ Bakari su wala wala dɛ ala ye su de kanu hali seli farida 5 namo saba bɛ su de kɔnɔ fajiri ni fitiri ni safu bɛ su kɔnɔ namo jelifotigi ala ka kira laban rasulu namo ala y'a invité su de kɔnɔ ani ala kumana su de kɔnɔ jelifotigi jelikuntigi den ko mun ka kɔn silamɛya ɲɛ kɔmɔ bɛ bɔ su de kɔnɔ jelifotigi a fɔ a ye ko zonkɛba bɛ suyɛni kɛ su de kɔnɔ segin i k'a fɔ a ye ko janfa duman bɛ siri su de kɔnɔ wallahi mori kamalen a bɛ ala sɔrɔ su de kɔnɔ namo hali n'i kɛra hɔrɔnmuso ye i tɛ cɛ sagona den sɔrɔ ni su ma ko Bakari o tuma n'i sera su kɔrɔ namo kumakɛla b'a f'i ma ko su ɲabaga namo su ɲabaga an b'a fɔ de ma ko suba o kama ŋaraw ko n'u ko suba k'u kan tɛ mɔgɔ dun suba ma ni maloyatɔ ye ni su ye mɔgɔ dun ko b'i kɔnɔ n'o tɛ cɛ min ma se su kɔrɔ i tɛ den ɲuman wolo muso min ma se su kɔrɔ i tɛ den ɲuman wolo Bakari donc i b'a fɔ Ture Mahazu ye ko ni ne ko n bɛ maramba tanu n bɛ tila ka jɔrɔ bari muso kelen cɛ i ye den sɔrɔ namo diɲɛ ko i den ka ɲi o ma e bɔ e yɛrɛ ko k'i den ka ɲi i ye wolomuso tɔw bila i den na namo ni diɲɛ bɛɛ ko maramba sera ka ban mankun kɛra ne ma diyagoya ye wallahi tubabukan fɔlaw ko ne me dis pas qui tu es laisse-moi t'observer afin de t'apprécier kana fɔ ne ye e bɛ se nin na o e bɛ se min na o kɛ dɔrɔn namo maaw bɛ ka tɛgɛrɛ fɔ ye ko e ye animatrice ye e dun m'a fɔ e bɛ se o jama tɛ k'i bɛ se wallahi ne yɛrɛ b'a dɔn maramba elle fait partie des Félix bi an bɛ don min na i ko bi o nisɔndiya bɛ ne kan namo mɔgɔ bɛ nisɔndiya ko dɔ la namo i hakilila tigɛlen tɛ wallahi donc k'a ɲini an jatigiw fɛ yan namo k'a ɲini ɲamakalaw fɛ u ka jɛ an ka dugawu kɛ anw ni maramba ye bari an bɛɛ bɛ sifiya de kɔnɔ parce que fɛn dɔ bɛ yen o daminɛ ka ɲi o camancɛ bɛ gɛlɛya dɔ bɛ yen nɔ camancɛ bɛ ɲa laban bɛ gɛlɛya namo ala ka an bɛɛ sɔn daminɛ ni camancɛ ni laban ɲuman na amin an bɛ dugawu kɛ den ala k'a n'a kan kɔrɔ émission gorobonɛ kɛnɛ namo ala k'a tɛmɛ nin kan amin ala k'a kɛ ladamu kɛnɛ ye amin ala k'a kɛ kalan kɛnɛ ye amin parce que la visée de la musique c'est pas de rester sur les joueurs et te distraire ça a un sens didactique musique kun de y'a ka adamaden kalan n'a tɛ kalan kɛ ka ban nafa t'a la namo o kama Fatimu bɔra sa jama bɛɛ sumana wallahi kuma dɔ tun b'a da o kuma ka jugu tɛgɛ ma kuma dɔ bɛ olu ka girin tɛgɛrɛ tɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ o la donc an bɛ dugawu de ɲini k'i yɛrɛ fo namo min b'i bolo k'a kɛ namo ala ka musoya gundo saba fara kan amin ka Basolo Kante fo i m'an bila ka numukɛ in fo namo mais Fatimu n bɛ kelen f'i ye namo Basolo bɛ ela mun kan namo an b'o sara ala la don min tɛ bi a tɔgɔ bɛ fɔ tugun komi a yɛrɛ a bɛ k'a fɔ de ko dawula tun tɛ yen a ye dawula in ma sɔrɔ fɔlɔ o
bi diɲɛ de bɛ ka k'a fɛ nka dawula in ma sɔrɔ kɔrɔ foyi tɛ dawula la f'i tɔgɔ bɛ dawula kɔ Namo. i ma se yɔrɔ min i tɔgɔ bɛ dawula ye Namo. i sera yɔrɔ min i tɔgɔ bɛ dawula ye Ah. tɔgɔ in fɔli tɛ o tɔgɔ bɛ fɔ dawula ka da sira jumɛn kan Namo. c'est ça le plus important Jelikuntigi den. ala k'a ta kɛ bonya dawula ye Namo. k'a kɛ karama dawula ye Namo. k'a kɛ se dawula ye Namo. lala i yɛrɛ déjà tu as le savoir hein? Musa ye savoir de ye o Jumɛn ni jumɛn? savoir vivre, savoir faire, savoir se comporter. Le plus difficile, c'est de faire savoir. Et ka se o man gɛlɛn o. I bɛ se min na o man gɛlɛn. Nka ka mɔgɔw la se a la o de ka gɛlɛn bɛɛ tɛ se o la. Namo. Jelifotigi, le savoir engendre au pouvoir. Dɔnniya de bɛ se di. Namo. Ni fɛn min dɔnniya t'i la i t'o se sɔrɔ. Ayi. Nka dɔnniya ni se ni ɲɔgɔn cɛ sira kunkurun dɔ bɛ yen o sira tɔgɔ l'astuce. Astuce o ye fɛɛrɛ de ye a tɛ bɛɛ la a tɛ muso bɛɛ la o kama ko k'o tɛ laban. Ala k'a n'i ta laban. Amen. Ala ka baro kɛ baro ye ne bɔra kuma la e ka yafa deli kɛ ni fili yera la n tɛ se kuma la. Sumano. Bakari. Ni Burama Sumano sera kuma na ka tɛmɛ nin kan. Ne ye Madame Sila Nana Sise. Bon, n bɔra Paris ni n ka denmisɛnninw kana vacances la. Bon, an nana groupe ne kɛnɛ na a diyara n ye. Ala ka Mali sumaya, Ala ka minɛ ko bɛɛ nɔgɔya. O de kun don. Amina, Ala ka duwawu minɛ, Ala ka tunga ja tungarange bɛɛ lajɛlen na. An bɛ Mamu Tunkara fo ka Aminata Namogo ko ale fana sigilen don Faransi a nana vacances la. Ne tɔgɔ Penda Keita. Ala ka san wɛrɛ yira an na. Ala ka thème de taa ɲɛ. Hali bi Ala k'aw kan bɛn. Ala k'aw bolo mɛn a ka baara la. Sankɔrɔta ɲuman bɛ Ala de bolo. Ala k'o di thème de ma. O ye ne ka foli ye. Merci beaucoup. Gorobinɛ ka di yan. Kojugu. Ne yɛrɛ ye gorobinɛ de ye o. Banna dɛ. Ayiwa. Gorobinɛw bɛ yan. Lasinɛ Magasa pɛntiri ni dalaw ka masakɛ ye. I ni su i ka sanfɛ kɛ. Jamani su. Salamu alaikum warahmatullah. Ne bɛ jama bɛɛ fo ka maliyɛnw bɛɛ fo ka farafinna bɛɛ fo. N ba ni n faw ni n kɔrɔw ni n dɔgɔw n b'aw bɛɛ lajɛlen fo. Ala ka barika don gorobinɛ kɛnɛ na k'a kɛ ka an bɛɛ jogo dilan ka taa sira ɲuman kan. Ala k'an bɛɛ dɛmɛ ka san wɛrɛ yira an na k'an ka san yɛrɛ caya k'an minanko nɔgɔya. Ala ka garizigɛ ɲuman d'an bɛɛ ma. Ala k'an ka denbaya ta fanga d'an ma. Ala k'an ni kɛnɛya ka labanko ɲuman d'an bɛɛ ma k'an bɛɛ laban kɛ alijinɛ ye kira bonya ko sallallahu alaihi wasallam. Vraiment an bɛ fɛn fɛn banna Ala de b'a dɔn dogolen ni bangenen Ala k'a bɛɛ ɲɛnabɔ kira bonya kosɔn sallallahu alaihi wasallam. Amina, an bɛ Badara fo ani président. Nous remercions nos différents partenaires, les CICB, les Centres internationaux des conférences de Bamako, TM2 et le ATM. Ibrahim Batili, il est au Grand Marché de Bamako, c'est lui qui nous a donné les basins. Et nous remercions aussi Mandi Couture chez Madame Sidibé Tamarba. Son numéro de téléphone, c'est le 66 76 91 67. On n'oublie pas la star Amélie Coiffure pour nos jolies coiffures. Son numéro, c'est le 76 47 70 22. Et Mimi Flora à 15 Ambourou pour les bouquets de fleurs. Et sans oublier Madame Kagogo Traoré, dite Yarare, pour les Woussoulans. Voilà. Basolo. Si ça vous n'a pas dongli sabananta. Mais ça n'est qu'à ta roncadine et d'akurunya laban fo. Voilà. La langue d'akurunya laban est mini. Ali bimbe jatugu de fo. Mben kanumbaga fo mali kono mali koka mbebe la jelen fo ka be barkada. Fanga foite an nyamakala ula nan jatugu te. Vraiment ni sogo ye anw da an jatigiw de don ni malo ye an da an jatigiw de don ni jɛgɛ ye anw da an jatigiw don ni diɲɛ fɛn fɛn ye anw bolo an jatigiw de don sinon an bɔra sunkalo de la sisan a ma nɔgɔn dɛ kungo kɛra yanni ka sunkalo se fo ka hɔrɔnw sɛgɛn ne bɛ dugawu de kɛ ala k'an jatigiw sɔn parce que ɲamakala bɛ se ka kɛ fɛn bɛɛ fo ɲɛngo ni jatigiw sɔnna i bɛ dugawu k'olu ye n'olu y'a sɔrɔ dɔrɔn e b'a sɔrɔ. Donc an bɛ dugawu kɛ ala k'u sɔn ala ka barika d'u la mali in sitanɛ min b'a kɔnɔ ala k'a ban mali ye danbe jamana ye hinɛ jamana de don kanu jamana don kulonkɛ jamana don lala i bɛ taa dugu caman na i tɛ nin ye yen dɛ nin bɛ mali de la maliyɛn mana taa yɔrɔ yɔrɔ i bɛ waso n'i ka mali ye
o hinɛ n'o makari n'o kulonkɛ n'o ɲɔgɔn dɛmɛ min b'an cɛ ala ka n'o ban ala ka n'o ban kɛlɛ min bɛ jamana kɔnɔ ala k'a kolo suma ala k'a ban pewu ala k'an don da kelen fɛ ala k'an bɔ da kelen fɛ o de tun ye ne ka kuma laban ye sani n ka kuma ban ko ne ko groupe original ko n b'u fo on s'ennuie pas 24 heures ko n b'u fo ne bɛ diɲɛ ko o ko la o b'a la maramba bɛ diɲɛ ko o ko la o b'a la o ko groupe in fila bɛɛ ye san kelen sɔrɔ seli tɛmɛna an bɛ n'o anniversaire fɛnɛ fêter ni ala ni kira sɔnn'a ma arrangeur des jaloux awɔ arrangeur ka groupe maramba i ka dernier mot Lala kuma ma nɔgɔn ne ma ni ne bila dɔnkilida la sisan an bɛ si a la mais ni n bila kuma la kabako dɔ i ma ye micro bɛ ka ma e ba sɔrɔ bolo parce que ne tɛ se kuma la donc an bɛ dugawu de kɛ diɲɛ don o don minnu m'anw sɔn ala k'u sɔn yarabi minnu bɛ nafolo b'u kun kan anw sɔn ni ala y'olu sɔn dɔrɔn anw bɛ lafiya don o don jatigiw ni jeliw wulila palais la u b'an kɔ n'an wulila hali tabale na u b'an kɔ donc a y'a barika n bɛ n balima bɛɛ lajɛlen fo faransi yan fo bamakɔ n'i y'a mɛn maramaba bi ka ne kɛ dɔnkilidala ye ka dɔnkilida kanu don ne yɛrɛ la bi ala ni umu sakɔ naamu jelikuntigi den ni jelikuntigi mɔden kabako ne ba ka sira sigilen filɛ denmusonin kelen pe a kelen de b'a ba la dala sira maramu i bɛ maa o maa fɛ dala b'a tigi fɛ awɔ ko ne ko a ma ko sira de tun bɛ kasi chaque vacances awɔ a bɛ kasi de f'a bɛ sigi a b'a fɔ a ba ma ko ni ne mana vacances la ko ale tɛ se ka foyi k'a yɛrɛ ye ba bɛ mobili de bila ka taa ne ta ale de ka ko man ca ne bɛ taa vacances la donc ni Umu Sakɔ bɛ répétition na ne bɛ tɔw to so kɔnɔ ka ye lajɛ la ka boli ka na n jɔ k'a lajɛ n'a tilala a ye dɔnkili fɛn fɛn da ne bɛ taa n jɔ dumare la ka da tugunda la k'a bɛɛ fɔ ne bɛnkɛw b'a fɔ ne ko e tɛ dɔnkilida in dabila sa i ka kalan kɛ a b'a fɔ a ye nin to yen nin bɛ kɛ don dɔ la dɔnkilidala de nin dakan tɛ kuma la nin dakan tɛ kalan na malheureusement c'était ça n dakan kun t'a la quoi i m'a ye wa donc n bɛ n tɛnɛmuso fo ka n tanti fo n'o ye Umu Sakɔ ye ale de ye jeliya kanu don ne la ka n ye ɲamakaladen ye dɛ fa ɲafa ni ba ɲafa ne ye ɲamakaladen de ne ye banbadɔ de 100% piri hali ɲagami tɛ ne la mais k'a kanu don ne la ala ni ne tanti ne ba awɔ Umu Sakɔ donc kuma ma nɔgɔn Lala ne tɛ se kuma la Lala sani an ka dɔnkili da n bɛ barika da an ka sababu ɲuman ye kabi ne ka dɔgɔn ne tun bɛ siran mikoro ɲɛ ne kɔrɔmuso de ye n kɛ kumakɛla ye ka n kɛ dɔnkilidala ye Umar Tarawele den sira sara a bɛ dugu bolo a mɛnna dɛ nɛnɛ sukɔ den sira bɛ dugu bolo Lala ne b'a dɔn ne bɛ ko dɔn tuma min na n'i tun ye ne wele ko na dɔnkili da ni nana kɛnɛ kan n'u ye mikoro di yan n b'a fɔ n ka ye nin minɛ n bɛ taa ka na awɔ n tɛ ye bilen o y'a sɔrɔ 100 ni 200 ye wariba ye ne bolo hali bi wariba don n kɔrɔmuso de tun bɛ n sigi a kɛrɛfɛ a b'a fɔ n ma solo dɔnkili da n'i sera ka dɔnkili da sisan n bɛ 1000 d'i ma o y'a sɔrɔ n bɛ école la ne ye école o kɛli kɛ n ye classe o classe kɛ mɔgɔ ma ne da champ na sira tun b'a fɔ n ma histoire géographie dun ayi ne tun tɛ moyen sɔrɔ o la n tun bɛ bugu de sɛbɛn ka sɔɔri n kɛrɛ la monsieur tun bɛ n minɛ o la tuma bɛɛ ka jinɛ bɔ ka to ka jinɛ bɔ Lala ka courage di yan ka taa ni n ye kɔɲɔw la ka taa ni n ye denkudiw la ala bɛ na ne sɔn dɔɔnin na tuma min ko arajo ni telew bɛ ne la k'o dɔn bana ye sira minɛ a dalen bɛ so kɔnɔ don dɔ la ne ka émission fɔlɔfɔlɔ arajo la a kɛra canal 2000 la Roger ka émission arajo b'a la dukɛnɛ ma sira bɛ so kɔnɔ Lala ala kana mɔgɔ ɲinɛ kɔrɔlenw kɔ u ye ne ɲininka dɔrɔn ne ye sira tɔgɔ fɔ ne nana sira ko ne ma ko solo ne ko n ko hun a ko solo ne ko hun a ko bana de ye mɔgɔ jugu ye ni ala ye n kɛnɛya n kan ka min kɛ a bɛ n kɔnɔ mais fɛn min nana mɔgɔ kama o tɛ taa k'i to dɛ sira sara mais hawa kunba ti bi yan binu hɛnda ti balolen bɛ Umar Tarawele bɛ sa don min a y'a muso n'a denw kalifa Bakari Kante de la hali sini ni ninnu bɛ ɲini furu la o bɛ ɲini ne fa de fɛ donc n tɛna se ka n sigi nin kɛnɛ kan ka wuli ne ma barika da sira ye
Mbe fengo fena be asababu yen koromuso de ala ka bi nokoya ni alislame sube. Merci ode kume fe. Aha. Aye dongli ta sisa. Lai Malisajo. Solo et répond. Kajatuja. Ni marqué Basolo pour les Basolo marqué Kajatuja ede. Soroi. Soro de Jaliaro Jalia. Jalia Mambetele, Jalia Mambente Morangara Lula, Nengara Denye. Toure Musuko Sebe. Apalole me Paris. Morangara Lula, Larema Muyengara Denye. Bakilu kangara dentenye kula bambali kangara dentenye kula kusolo mana ira de dondo moyede ame ko ata no muke na wala ni biche ma nyere ne ma faden todu ne ma dum mali dumu bagari kante de ire de fitiri wala ini mo gondo be jemmi de chini kelen kono atigi be yele man tigi be changer ma yele mai ma changer mara mo baba ne sa go be solo manana okuma tangalo kuma e ne sa go be muluku solo la solo manala ni sa go jugo sa go ne ti sa go no ala ki sa go di ba solo kuma tandale mama nyare ni ba mo ko kalu kuma na ne to kuma ne mo go kuma na puspa ko na wala gare te kuma la gare mam te kuma dombi nan tamara ko balu tamara ba me yare ne ma jina ne ma fili ne juru de na don kelale
zolo yembaraya kaneni na fulat baraya muluku solomana mani sajo juru lenindi chama kanjani kolo maganjan sansigi magaja alima munyani safare yani kimaya kasonga jeli lenini marabumba lagare ni mali sajo damba da korotu munde na de biribiri konjo balole me pari kajatuja jene banana yetantina koroboro musutana jebalina alube barika alube ni badanya fana na wala fa musuna kabo Dakar Senegal kon kada e kabe na mafele lagare nabi telefone ci kajatu jama ala de kerane masababu nyumanye mamun de mbalolembe États-Unis stra bébé kumba stra bébé États-Unis na barikala abisi polo de bele baye pamse paye fosa nogo kabari kabila sedu balo de somane papa somane siriki bala papa ne me bari kabila bolue olo munu karamara mo ma fait sans condition ou bien ça on ni anya golu mana kenye albarka lagare ni yolu bela jele wele mamu maiga de mbalolembe États-Unis la vieille kumbati kajatu jaya wele bla basolo makonga wele bla dafa kuyate ma kuna na furusiri la kaunga takata nyagake ubalole me Ameriki uye femi ngado akera ala nyana niye baye ka babi dore basoro dondi seme yorokai korotu munde nya wele ngo gorobina kena sigira ay femi nge okera ala nyana neto fode la salale fuseni de bele ba tayni kulubali de jaga nana de fana horomuso santan kuma kele manja horomuso mimene sonaten toro naten buru janko kuma ni kuma ta horomuso mimolo horomuso dolobe so miliona wekla kati koro faiko de bayta donna kana bila kuma ni nyakuma ne mama na mo fama bolo mamanyare sulu abejonga kanu makal bolin mandowa lagare ni mali sajo da abena akili tigi seriba modern na de bamananga mi mafla fonya wolo ni biche papi kulubali muna ko solo mana ne kanu wagalu nana shagana ka bogolu akubarika jeni samoro gafuru sirimoro kana do sidona sukala mabotuma mina ka invite bakamina sirifu musomi woloni bichena mataja badala jakola ane de preprenyen so million hadara bani de lagare nafisatu haidara bafune de lagare sirifu manani de lagare dono lakara mogal mana wili kumari lu tajali kumame neko ngana kuma woya kuma chiabila lagare ma akala lagare ni chiabila kona lagare ma kafaka amer déplacer ka tanta fofa kaso oya soro akala modenta ana yere woloden nani nana tumamina kuma jali yankuma fo garde koridu hama mara nata tuge musawilila dakuru nakala haidara baniko ko kale bila ka kanso ko jali yankuma fo rasibani mamadu yakumuna kate faye nya jali yankuma fo yabani e akama holu yenso wakemeni wabidurula ade musoni kaso ashima sambi sabasoro bana nabisat zara kanso million kele lagare angatani baro e doni mimi haidara badara haidara alubarikanye basolo bi somi ngono sisa ne ka sobi sara wata ni nduru mi yele ma domi na bamananga mi nya ko shon sara wa bi woro shukele ami sarde foronto nya wule boli ama chew fa me bi si nyogona wula de papi kulubali masa kuruni masanga nasarani ala ibonzo papi kulubali malisa jodara la ba merike foli sumaya doni asumaya iba foko ni muso bakoro da dia nya chema souffle 2h du matin abi ma bembe nchogo mi foli ma bembe ni baro kera dangoro ba baro e doro ne bi kontan ni be kami me basolo ka kanedu mula ko solomana marsajo edo kone mandundula ko mariamo lagare koni manya ngame mali sajo da
na mogolula mogomunu kera la mema nu kera ninsiye mogomu kera no sukundiye nyani da badara haidara denuna wolo ni bicho majeli kanu ni maramu batene de betagamu ko mali lare nine wele bla jatigi mandibi machine madoro mandine nebe jatigi fetera tere kadi jatigi mununde papi ba solo ti foi ke wale la de mi mene ni bacha tene ni che gino mi mene ni bacha ami sara tene ni che ami sari de papi kulubali masa kuruni masa kana sarani Allah ibonzo sukoro mamuruni jabanene ni bina kuluka kulubi jagi ni kulubi nika ami tola dongolo papi kulubali adienya mo besile la di fali sumaya doni nyete kun soro ngolo ni biche ni bamananga min jera la ikele basolo mina nyuma ndo barikada sisa namo nya soro isababu ya la lagarete fitiri walele namo alu dambele de nwele adianya mo bisigile mfelele koro fata dambele nyokoma le fongo ni wolo no yara musumima ide muso folo tokoda Fatumata binta ya rasulullah abekesita jogara meluye chia bila lagare mamuma ala mamme nena sopulo fila muso bolibali fila muso mi mafaden todu ai chia bila ne makane gosi ni ba beduruye apade muso nana kabo bari kan somba kemela nena foli la luyen shere Fatumata gundo ai ne kenela lagare te jamala dumuninke abado femin kadine aye boni mafenda kata era sorana kana dile dumuni do sanye kone kana kongo mogomi na bokongo la foka di wili tenyi na otigiko Fatumata gundo abarikanye lare afala di yokuka malisajo sumaya kala mambe beni fasaye papi fasate de nyane duruda papi kulubalila farafina ni farajala tiya be erekoni maru kulubali de nyo dongli wo dongli dala bama ko ba mérité nebe somi ngono nabe sara ni kalo sara kalo o kalo ne ka ba mu antigi sigilen fle so sara ka kuran sara ka ji sara ne balima u sigilen fle sungalo kera sisanye malo boro jigi so ka sogoro boro jigi so jonye mbwa sani na pape kulubali abe akile jigi boy basilala sungalo jatigi tebe kande wele sukele kaso babina nina kone kanada funtenina kunga taklim branche ngasogono boy basila maru kulubali de ne ma fiengi mo ke seriba kulubali nga balolembe seku tumami nango bamananga kuntei ifaye madu kulubali abatlela alibi wa papi ala de yakiye de ibe yoro mina bi nyogona tisila isena sabara ni fadenga ya do abechoro Faransi sira la sise ngana mane morini su jana ngana mane morini su berete ngana mane morini su sulamene jalole ay malisajo dade kabinya malisajo dala mama malisajo da che were la tugo sarwai malisajo kola ya munyanya fo papi ye kashetila papi mafi ula na ina bituguni sarwai ayo kola manana jeni muso de beseka malisajo da ibe malisajo fo bamana muso jeni nede ba wala ka koro fo mogolu yo enkele pe fana e bama kona lamini papi kulubali nye malisajo da ye kasetila adoni biche ni ashe folo anga nyonye papi kulubali fara fina garoni fara jala kaluya do kie femine basodo katela papi Nena bi jedomi lagare nani ni bi jedomi fenta bolode malisajo yemunye atene bolo malisajo yemunye na medoni jama kulu dale no be feka melike malisajo yemunye malisajo kara damu tuma fele atume kula gele bajele tamantela babia amake komoe amake jine amake mo akera malide natume chikono atume bojidele natumora jidele dindil beboli natumora jidele mogobal beboli ye jonne gere lala kannege jonne gere lala kudamu tuma fendo natume toka nono ni fenna dama filamuna me barola alunusu atole
do kanono nimfene di Malisa do asara domina dugu dene dugu ba bafini mbaja bafila mani dugu kono Malisa do tume bafila me dugu tume na bafila me atogore babaroto Papio ntani juru fo mogola ngolonye elare namusolo ni Malisa do fo papier doro ya fatigué tani juru fo cheba enite sekule ne ya fo papier nga kana so kele mabama ko ale kanga kele o kele ke ne baye kele o beke ka blanye amisar Solomana inde wala muso mi se ka ke walide femeni ngani ya nyena ka teme mama ka doro bisa mana kanu marikada ana wolo de nunya suru isababu yalla akara mara mumma fe me ko de telefoni no bana kada fe mun kadine ne dia ya do mun te fo jamana mama de bato bi kachine ma ko ngana toro muluko Solomana lare ni mimi nanta do mi kata nyani maboli akwa ba solo mina ta meta kalange sanduru na ya soro meta kalange mbake nga fende soro kama kasigi kana ni ntara kalange ko ni nana ko ngele de ba na folo do avion mi meta nenye ko sigi nenye Solomana maru kulubal de kata do la kera natara sumgerole ntara sumgerole atete bugula muri bambugu atamu ibada siraba yewole ale kunye ko muso teri muso de majala sigi be faransi ako mara mumba atamu ibada mamadu to de bele ba fade ndoro ni njugu sonja jeli muso mi ora muso mi malolete nana talente jeli muso kam milliona ibika milliona katabalika aba verse bangila ka kila bele ni million atamu ibada siraba abalo le membese muna be ka jokonal jere namo nadona sumu ka kana kono namo nasumuna tumana muluko Solomana jala tikide konema oya sora ye wolelike kale meto ka Malisa yorolame kale wona ni bete ama maramumma kabe to ka Malisa yorolame ko babi fasaro kale dale be faransi ku be fe ku ko jeli de meseni nyine akana sumu sigi ata ko ibada siraba ko ka balole me aleye ko meta sumuke ayenya to mamina muluko Solomana ayapanga bari nana ako maramumma natuta do tinya kono kamina nyogonye bamanyare awo ikdine di Malisa do minda babila babire ye moko kunandie de okuma tangalo kumae kane kanu Yesu muda mina chuma mina ayanso merola wabiduru ani wasaba kune kadaye kakila kasaki mariki dum fona duka kunga vie mariki papi kulubali lagare sajo mimi na me fara fena ni fara jela papi le fele dengeni nyale basolo kanda la papi ni dongli wo dongli da ka di basolo mo dongli tara de ala te soka dugo tuni aish dongli do be olube bon ni de la dongli do be olube bon du sukunde la ni dongli da million tigila nati ka kame be perdi ni ada salon tigila nati ka kame be perdi ni ada milliard tigila nati ka kame be perdi lagare alna ba feka mami son dogo la bine wele me feka nga karsa yakilna e munyi ko bamana nga de sigile fele abe minata romina kanajigi basulu kande nyokoma le vosi jona ngirete fitiri wali ni papi kara bele ba ire do kade lare iko ko ni papi ka nyogonye chien folo e bie ayi nyina na de ni a chien flanandi kila ka demu ni be ka do mi zonna itari ka demu lu fini mina basolo bolo do nya soro papi balo lembe nya ira ila muluko Solomana fanta damele sigira alu den sigira flamuso den sigira minye sodi auma ka sonyo kono dama ka sogodi ama ka jeni yoro irana ne ka sira fanfe no fe sufe sani nga duguje bamana ngam ya bedin kele mawde sigile flede maru kulubal de akara chogodi ta wuli ki tama chawkiye bamana kisi mare mamara karenchi bamana e jogo sabare nande bamana ngemi na futira joni dame ani kewala laila wonne kanu magalo anu barika kilnek sila kadi kona wala gare ma konkado ye babe kulubali masa kuruni mansa karna serani alai wazo Malisa jojuru ne ni papi tagare warbe bolola wari ay wari ajela mate
vola ama wariye wa babi wari di jalol ma ama wariye wa babi wari di jalol ma sisanga na mane mori chalanga na mane mori abari wa kusina barika milion kale ne mo foda jachini mo foda imaye kumina kutara jadi ye mo foda ale kaisa hode aramata sagode suku sagode kaisa hode aramata sagode suku sagode nagare kaisa hode fuseni mbade mama do muso chanyi maramu mama tia ale hanga shasha chafe wow Aywa lagare mo de fie wona ba fika do sijo la mawo mai ba soro baraka ba tigila woni ni fronto e nyogonye jia dongo do mawo be bo akalama ala ye min do wasara. Chers téléspectateurs, c'est ce qui met fin à votre émission spéciale Gorobinekene. Merci à toutes et à tous de l'avoir suivi. Nous vous disons au revoir et à la prochaine. Qu'Allah bénisse les Mali. Au revoir, à la prochaine. Mali musulu bora Benilla duro kibabi yangala Le Centre international de conférence de Bamako, CICB, vous accueille dans ses 4 bâtiments de grande envergure avec une superficie de 65 000 m², composé de salles multidimensionnelles, notamment la salle Djeli Baba Sissoko avec une capacité de 1000 places, la salle Balamoussa Keïta avec une capacité de 200 places, la salle de banquet Fanta Dama numéro 2 avec 350 places, une salle de conférence de 100 places et une salle de presse de 450 places, sans oublier une salle de restauration VIP d'une capacité de 100 places. Le Centre international de conférence de Bamako, CICB, a pour mission de vous offrir un service de qualité dans le cadre de l'organisation de vos rencontres, d'échanges et de manifestations à caractère scientifique, professionnel ou culturel. Nyamakala Shia kono shia do Namo. O kɔrɔ ye di Namo. n'i kɛra jeli a funɛ a garange i kɛra fɛn fɛn Namo. i bɛ siya dɔ de kɔnɔ fɔlɔ. Namo. Anw ye maninka jeliw ye o tɛ bamanan jeli bali ka kɛ jeli ye. Namo. O tɛ fila jeli bali ka kɛ jeli ye. Namo. Nka i bɛ siya dɔ de kɔnɔ. O masirilan o ye danbe ye. Namo. O bɛ kɛ i ni min cɛ. Namo. O ye jatigi ye. O ye tiɲɛ ye. O kama a bɛ fɔ anw ma. Namo. Danbe lakanabaga. Namo. A bɛ fɔ jatigi ma danbe tigi. Les détenteurs et les dépositaires. Toi, on fila au côté. Namo Bagarde. Mun ye kalandenw ye. Namo. Vraiment foyi tɛ ne bolo k'an ka kalandenw fo. Namo. Bientôt bɛ gen kɛlɛcɛla n'a bolo dara min kan o sera ne ma. Bi ye maramba de ka kuma ye. Wallahi. Donc an bɛ se k'o de takali. Namo. Ko sufɛ mɔgɔ don. Ala yɛrɛ ye su de kanu. A bɛ mɔgɔw tɔɔrɔ. Bagarde su wala wala de. Ala ye su de kanu. Ali seli farida 5. Namo. Saba bɛ su de kɔnɔ. Fajiri ni fitiri ni safu bɛ su kɔnɔ. Namo. Jelifotigi. Ala ka kira laban rasulu. Namo.
ala invité sous de kona ne ala kumana sous de kona jeli fotigi jeli kuntigi den ko mu ka konsila me anye comment bi bo sous de kona jeli fotigi a fa e ko zonke babe shueni ke sous de kona c'est que ka fa e ko janfa duma be siri sous de kona wallahi mori kamale abi ala soro sous de kona namo hali ni kɛra hɔrɔnmuso ye i ti cɛ sagona den sɔrɔ ni su ma ko Bakari o tuma n'i sera su kɔrɔ namo kumakɛla b'a f'i ma ko su ɲabaga namo su ɲabaga an b'a fɔ de ma ko suba o kama ŋaraw ko n'u ko suba k'u kan tɛ mɔgɔ don suba ma ni maloyatɔ ye ni su ye mɔgɔ dun ko b'i kɔnɔ n'o tɛ cɛ min ma se su kɔrɔ i tɛ den ɲuman wolo muso min ma se su kɔrɔ i tɛ den ɲuman wolo Bakari donc i b'a fɔ Ture Mahazu ye ko ni ne ko n bɛ Maranba tanu n bɛ tila ka jɔrɔ bari muso kelen cɛ i ye den sɔrɔ diɲɛ ko i den ka ɲi o ma e bɔ e yɛrɛ ko k'i den ka ɲi i ye wolomuso tɔw bila i den na ni diɲɛ bɛɛ ko Maranba sera ka ban mankun kɛra ne ma diyagoya ye wallahi tubabukan fɔlaw ko ne me dis pas qui tu es laisse-moi t'observer afin de t'apprécier kana fɔ ne ye e bɛ se nin na o e bɛ se min na o kɛ dɔrɔn maaw bɛ ka tɛgɛrɛ fɔ ye ko e ye animatrice ye e dun m'a fɔ e bɛ se o jama tɛ k'i bɛ se wallahi ne yɛrɛ b'a dɔn Maranba elle fait partie des Félix bi an bɛ don min na i ko bi o nisɔndiya bɛ ne kan mɔgɔ bɛ nisɔndiya ko dɔ la i hakilila tigɛlen tɛ wallahi donc k'a ɲini an jatigiw fɛ yan k'a ɲini ɲamakalaw fɛ u ka jɛ an ka dugawu kɛ anw ni Maranba ye bari an bɛɛ bɛ sifinya de kɔnɔ parce que fɛn dɔ bɛ yen o daminɛ ka ɲi o camancɛ bɛ gɛlɛya dɔ bɛ yen o camancɛ bɛ ɲa laban bɛ gɛlɛya ala ka an bɛɛ sɔn daminɛ ni camancɛ ni laban ɲuman na amin an bɛ dugawu kɛ den ala k'a n'a kan kɔrɔ émission Gorobinɛ kɛnɛ ala k'a tɛmɛ nin kan amin ala k'a kɛ ladamu kɛnɛ ye amin ala k'a kɛ kalan kɛnɛ ye amin parce que la visée de la musique c'est pas de rester sur les jures et te distraire ça a un sens didactique musique kun de y'a ka adamaden kalan n'a tɛ kalan kɛ ka ban nafa t'a la o kama Fatimu bɔra sa jama bɛɛ sumana wallahi kuma dɔ tun b'a da o kuma ka jugu tɛgɛ ma kuma dɔ bɛ olu ka girin tɛgɛrɛ tɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ o la donc an bɛ dugawu de ɲini k'i yɛrɛ fo min b'i bolo k'a kɛ ala ka musoya gundo saba fara kan ka Basolo Kante fo imam bila ka numukɛ in fo mais Fatimu n bɛ kelen f'i ye Basolo bɛ ela mun kan an b'o sara ala la don min tɛ bi a tɔgɔ bɛ fɔ tugun komi a yɛrɛ a bɛ k'a fɔ de ko Dawula kun tɛ yen a ye Dawula in ma sɔrɔ fɔlɔ o bi diɲɛ de bɛ ka k'a fɛ nka Dawula in ma sɔrɔ kɔrɔ foyi tɛ Dawula la f'i tɔgɔ bɛ Dawula kɔ i ma se yɔrɔ min i tɔgɔ bɛ Dawula ye i sera yɔrɔ min i tɔgɔ bɛ Dawula ye tɔgɔ in fɔli tɛ o tɔgɔ bɛ fɔ Dawula ka da sira jumɛn kan c'est ça le plus important jelikuntigi den ala k'a ta kɛ bonya Dawula ye k'a kɛ karama Dawula ye k'a kɛ se Dawula ye lala i yɛrɛ déjà tu as le savoir muso ye savoir de ye o savoir vivre savoir faire savoir se comporter le plus difficile c'est de faire savoir e ka se o man gɛlɛn o i bɛ se min na o man gɛlɛn nka ka mɔgɔw la se a la o de ka gɛlɛn bɛɛ tɛ se o la jelifotigi le savoir engendre au pouvoir dɔnniya de bɛ se di ni fɛn min dɔnniya t'i la i t'o se sɔrɔ nka dɔnniya ni se ni ɲɔgɔn cɛ sira kunkurun dɔ bɛ yen o sira tɔgɔ l'astuce astuce o ye fɛɛrɛ de ye a tɛ bɛɛ la a tɛ muso bɛɛ la o kama ko k'o tɛ laban ala k'a n'i ta laban ala ka baro kɛ baro ye ne bɔra kuma la e ka yafa deli kɛ ni fili yera a la
Nte se kuma la. Sumano. Bakarte. Ni Burama Sumano sera kuma na ka tɛmɛ ni kan. Ne ye Madame Sila Nana Sise. Bon, n bɔra Paris ni n ka denmisɛnninw kana vacances la. Bon, an nana groupe ne kɛnɛ na a diyara n ye. Ala ka Mali sumaya, Ala ka minɛ ko bɛɛ nɔgɔya. C'est o de kun don. Amina, Ala ka duwawu minɛ, Ala ka tunga ja tungarange bɛɛ lajɛlen na. An bɛ Mam Tunkara fo ka Aminata Namogo ko ale fɛnɛ sigilen don Faransi a nana vacances la. Ne tɔgɔ Penda Keita. Ala ka san wɛrɛ yira an na. Ala ka thème de taa ɲɛ. Hali bi Ala k'aw kan bɛn. Ala k'aw bolo mɛn a ka baara la. Sankɔrɔta ɲuman bɛ Ala de bolo. Ala k'o di thème de ma. O ye ne ka foli ye. Merci beaucoup. Gorobinɛkɛnɛ ka di yan? Kojugu. Ne yɛrɛ ye gorobinɛ de ye o. Banna dɛ. Ayiwa. Gorobinɛw bɛ yan. Lasinɛ Magasa pɛntiri ni dalaw ka masakɛ ye. I ni su i ka sanfɛ kɛ. Jamani su. Salamu alaikum warahmatullah. Ne bɛ jama bɛɛ fo ka maliyɛnw bɛɛ fo ka farafinna bɛɛ fo. N ba ni n faw ni n kɔrɔw ni n dɔgɔw n b'aw bɛɛ lajɛlen fo. Ala ka barika don gorobinɛ kɛnɛ na k'a kɛ ka an bɛɛ jogo dilan ka taa sira ɲuman kan. Ala k'an bɛɛ dɛmɛ ka san wɛrɛ yira an na k'an ka san yɛrɛ caya k'an minanko nɔgɔya. Ala ka garizigɛ ɲuman d'an bɛɛ ma. Ala k'an ka denbaya ta fanga d'an ma. Ala k'an ni kɛnɛya ka labanko ɲuman d'an bɛɛ ma k'an bɛɛ laban kɛ alijinɛ ye kira bonya ko sallallahu alaihi wasallam. Vraiment an bɛ fɛn fɛn banna Ala de b'a dɔn dogolen ni bangenen Ala k'a bɛɛ ɲɛnabɔ kira bonya kosɔn sallallahu alaihi wasallam. Amina, an bɛ Badara fo ani président. Nous remercions nos différents partenaires, les CICB, les Centres internationaux des conférences de Bamako, TM2 et le ATM. Ibrahim Batili, il est au Grand Marché de Bamako, c'est lui qui nous a donné les basins. Et nous remercions aussi Mandi Couture chez Madame Sidibé Tamarba. Son numéro de téléphone, c'est le 66 76 91 67. On n'oublie pas la star Amélie Coiffure pour nos jolies coiffures. Son numéro, c'est le 76 47 70 22. Et Mimi Flora à Kinzambourou pour les bouquets de fleurs. Et sans oublier Madame Kagogo Traoré, dite Yarare, pour les Woussoulans. Voilà. Basolo. Si ça vous n'a pas dongli, ça va n'anta. Mais ça n'est qu'à ta ronka et d'akurunya laban fo. Voilà. La langue d'akurunya laban est mini. Ali bi me jatugu de fo. Mben kanumbaga fo mali kono mali ko kan be bela jelen fo ka be barkada. Fanga foite on nyamakala ula nan jatugu te. Vraiment ni soye on da an jatugu de do ni malo ya ndan jatugu de do. Ni jegay on dan jatugu do ni jien fenfe on bulan jatugu de do. Suna mbora sungalo de la 600. Amanogo ne. Amanogo. Ngo kera yani nga sungalo se foka horon senge. Ne be duwawu de kɛ Ala k'an jatigiw sɔn parce que ne ɲamakala bɛ se ka kɛ fɛn bɛɛ fo ɲɛngo ni jatigiw sɔnna I bɛ duwawu k'olu n'olu y'a sɔrɔ dɔrɔn I b'a sɔrɔ donc an bɛ duwawu kɛ Ala k'u sɔn Ala ka barika d'u la Mali in sitanɛ min b'a kɔnɔ Ala k'a ban Mali ye danbe jamana ye hinɛ jamana de don kanu jamana don kulonkɛ jamana don lala I bɛ taa dugu caman na I tɛ nin ye yen dɛ nin bɛ Mali de la Malien mana taa yɔrɔ yɔrɔ I bɛ waso n'i ka Mali ye o hinɛ n'o makari n'o kulonkɛ n'o ɲɔgɔn dɛmɛ min b'an cɛ Ala ka n'o ban Ala ka n'o ban kɛlɛ min bɛ jamana kɔnɔ Ala k'a kolo suma Ala k'a ban pewu Ala k'an don da kelen fɛ Ala k'an bɔ da kelen fɛ o de tun ye ne ka kuma laban ye sani n ka kuma ban ko ne ko groupe original ko n b'u fo on s'ennuie pas 24 heures ko n b'u fo ne bɛ diɲɛ koko la o b'a la maramba bɛ diɲɛ koko la o b'a la o ko groupe in fila bɛɛ ye san kelen sɔrɔ seli tɛmɛna an bɛ n'o anniversaire fɛnɛ fêter ni Ala ni kira sɔnn'a ma arrangeur des jaloux awɔ arrangeur ka groupe Madame Baïga dernier mot Lala kuma ma nɔgɔn ne ma ni ne bila dɔnkilida la sisan an bɛ si a la mais ni n bila kuma la kabako dɔ la I ma ye micro bɛ ka ma e ba sɔrɔ bolo parce que ne tɛ se kuma la donc an bɛ duwawu de kɛ diɲɛ don o don minnu m'anw sɔn Ala k'u sɔn yarabi minnu bɛ nafolo b'u kun kan anw sɔn ni Ala y'olu sɔn dɔrɔn anw bɛ lafiya don o don jatigiw ni jeliw wulila palais la u b'an kɔ n'an wulila hali tabale na u b'an kɔ
donc a y'a barika mais n balima bɛɛ lajɛlen fo faransi yan fo bamakɔ n'i y'a mɛn maramba bi ka ne kɛ dɔnkilidala ye ka dɔnkilida kanu don ne yɛrɛ la bi ala ni Umu Sakɔ naamu jelikuntigi den ni jelikuntigi mɔden kabako ne ba ka sira sigilen filɛ denmusonin kelen pe a kelen de b'a bala dala sira maramu i bɛ maa o maa fɛ dala b'a tigi fɛ awɔ ko ne ko a ma ko sira de tun bɛ kasi chaque vacances awɔ a bɛ kasi de f'a bɛ sigi a b'a fɔ a ba ma ko ni ne mana vacances la ko ale tɛ se ka foyi k'a yɛrɛ ye ba bɛ mobili de bila ka taa ne ta ale de ka ko man ca ne bɛ taa vacances la donc ni Umu Sakɔ bɛ répétition na ne bɛ tɔw to so kɔnɔ ka lajɛ la ka boli ka na n jɔ k'a lajɛ n'a tilala a ye dɔnkili fɛn fɛn da ne bɛ taa n jɔ dumare la ka da tugunda la k'a bɛɛ fɔ ne bɛnkɛw b'a fɔ ne ko e tɛ dɔnkilida in dabila se ka kalan kɛ a b'a fɔ a ye nin to yen nin bɛ kɛ don dɔ la dɔnkilidala de nin dakan tɛ kuma la nin dakan tɛ kalan na malheureusement c'était ça n dakan kun t'a la quoi i m'a ye wa donc n bɛ n tɛnɛmuso fo ka n tanti fo n'o ye Umu Sakɔ ye ale de ye jeliya kanu don ne la ka ɲamakala n ye ɲamakaladen dɛ faɲanfa ni baɲanfa ne ye ɲamakaladen de ne ye banbadɔ de 100% piri hali ɲagami tɛ ne la mais ka kanu don ne la ala ni ne tanti ne ba awɔ Umu Sakɔ donc kuma ma nɔgɔ Lala ne tɛ se kuma la Lala sani an ka dɔnkili da n bɛ barika da an ka sababu ɲuman ye kabi ne ka dɔgɔn ne tun bɛ siran mikoro ɲɛ ne kɔrɔmuso de ye n kɛ kumakɛla ye ka n kɛ dɔnkilidala ye Umar Tarawele den sira sara a bɛ dugu bolo a mɛnna dɛ Nɛnɛ Sukɔ den sira bɛ dugu bolo Lala ne b'a dɔn ne bɛ ko dɔn tuma min na n'i tun ye ne wele ko na dɔnkili da ni nana kɛnɛ kan n'u ye mikoro di yan n b'a fɔ n k'a ye nin minɛ n bɛ taa ka na awɔ n tɛ ye bilen o y'a sɔrɔ 100 ni 200 ye wariba ye ne bolo hali bi wariba don n kɔrɔmuso de tun bɛ n sigi a kɛrɛfɛ a b'a fɔ n ma solo dɔnkili da n'i sera ka dɔnkili da sisan n bɛ 1000 d'i ma o y'a sɔrɔ n bɛ école la ne ye école ye o kɛli kɛ n ye classe o classe kɛ mɔgɔ ma ne da champ na sira tun b'a fɔ n ma histoire géographie dun ayi ne tun tɛ moyen sɔrɔ o la n tun bɛ bugu de sɛbɛn ka sɔɔri n kɛrɛ la monsieur tun bɛ minɛ o la tuma bɛɛ ka jinɛ bɔ ka to ka jinɛ bɔ Lala ka courage di yan ka taa ni n ye kɔɲɔw la ka taa ni n ye denkudiw la ala bɛ na ne sɔn dɔɔnin na tuma min ko arajo ni telew bɛ ne la k'o dɔn bana ye sira minɛ a dalen bɛ so kɔnɔ don dɔ la ne ka émission fɔlɔ arajo la a kɛra canal 2000 la Roger ka émission arajo b'a la dukɛnɛ ma sira bɛ so kɔnɔ Lala ala kana mɔgɔ ɲinɛ kɔrɔlenw kɔ u ye ne ɲininka dɔrɔn ne ye sira tɔgɔ fɔ ne nana sira ko ne ma ko solo ne ko n ko hun a ko solo ne ko n ko hun a ko bana de ye mɔgɔ jugu ye ni ala ye n kɛnɛya n kan ka min kɛ a bɛ n kɔnɔ mais fɛn min nana mɔgɔ kama o tɛ taa k'i to dɛ sira sara mais hawa kunba ti bi yan binu hɛnda ti balolen bɛ Umar Tarawele bɛ sa don min a y'a muso n'a denw kalifa Bakari Kante de la hali sini ni ninnu bɛ ɲini furu la o bɛ ɲini ne fa de fɛ donc n tɛna se ka n sigi nin kɛnɛ kan ka wuli ne ma barika da sira ye n bɛ fɛn o fɛn na bɛ a sababu ye n kɔrɔmuso de ye ala ka bi nɔgɔya ni alisilamɛsu bɛɛ ye merci o de tun bɛ n fɛ a ye dɔnkili ta sisan Layi Mali Sadio
di denga ko la bambali fedeli e bala wede aya fonkanuye aya fonkanuye godali gana delike you hadali dali bambete tagare hala jadoni gini bebe buda kilina wallahi sunni fana bebe buda kilina yamuta yambulo bebe buda kilina jonga baga joma jommeni nyasigi jonga baga joma jommeni daya ala la ko na masebe dangara ni mori sebenye lagare dalika di basolo e ngadondo mo wala dali mandinye de jalal kafa mani sajo jalal kafa mani sajo jalal kafa mani sajo jalal kafa mani sajo Mariam ko mani chado wali wo kasunga jali le nyole mbele Mariam bambado nimbi malo sajo dibi ni basolo bi mali sajo di mbadi alimami modeni alimami de ma fo pari kajatu jani do ko koromanga abalole menye bi de mini juruda tambala nala tamana nala tamba bubaba mini juruda tambala yoyi ha kani juruda fatu bata gudu mana maniko fana sogodogo lare mini mali sajo da mbada bakoroba koromanga ndena de nene message ci horo musomi maka hala to bara yoro la be posita ka basolo e répond kajatu ja ni marki basolo boli basoro marki tigi kajatu ja ede sorwai sogodu de jali yaro jalia jali ambetele jali ambende mburangara lula ne ngara denye dure muso ko sebe abalole me pari mburangara lula lagare mabuye ngara denye bari bakilu kangara denye kula bambali kangara denye kula kusolo mana ire de dondo moyene ame ko atara no muke na wala ni biche ma nyare ne ma fade todu ne ma dumu mbali dumu bagari kadade ire de fitiri wala ini mogodo be jemmi de chini kelen kono atigi be yele man tigi be changer ma yele mai ma changer marabu baba ne sago be solo manana o kuma tangalo kuma e ne sago be muluku solo la solo manala ni sago jugo sago ne ti sago no ala ki sago ni ba solo kuma tandale mama nyare ni ba moko kalu kuma na ne to kuma ne mo kuma na pusbe kona wala gare te kuma la gare mam te kuma dombi lan temera ko balu temera ba me ne majina ne ma fili ne juru de na dongelale solo yambara kaneni na fulat baraya muluku solomana mali sajo juru lenindi chamba gajani kolo magajan sansigi magaja ali mamunyani safare yani kima kasunga jelele ni marabumba lagare ni mali sajo dambada korotu munde na de biribiri konjo balole me pari kajatu ja jenabanana yetantinara koroboro musutana jebalena alube barika alube ni badanya fana na wala fa musuna na kaboda kar Senegal kon kada e kabe na mafele lagare nabi telefone ci kajatu jama ala de karane masababu nyumanye mamunde umbalo lembe États-Unis stra bebe kumba stra bebe États-Unis nabarikala abisi pulo de bele ya pamsi pa ya fuasa nogo kabari kabila sedu balo de sumane papa sumane siriki bala papa ne me bari kabila golwe olo munu karamara mo ba fait sans condition ou bien ça on dit anya golumana kenye albarka lagare ni yolu bela jele wele mamu maiga de umbalo lembe États-Unis la vieille kumbati
Kajatu jaya wele bla basolo ma konga wele bla dafa kuyate ma kuna na furusiri la konga kata nyagake ubalole me Ameriki u ye femi nga do akera ala nyana ni baye ka babi dore basoro doni seme yoro kany koro tumunde nya wele ngo gorobina kena sigira ay femi nge o kera ala nyana neto fode la salade fana sono Marco Fuseni de belebeleba Tayni kulubalide Jaga nana de fana Horomuso santa kumankele manja Horomuso mimene sonaten toro naten puru janko Kukumani nyakumata horomuso mimbolo Horomuso tulubiso miliona Wekla kati koro faiko Deba enta domna Kana bila bila Kukumani nyakuma Nema beba na mufama bolo Mamanyare Sulu atajonga kanu bakal bolin mandoa lagara ni malisa joda abena akili tigi seriba modena de bamananga mi mafla fonya wolo ni biche papi kulubali Muda ko solo mana nekanu wagalu nana shagna ka bagalu aku barika jeni samoro gafuru sirimoro sukala nabatuma mina ka invite bakamina sirifu musomi woloni bitena mataja madala jakola ane de preprenyen so million hadara bani ne lagare nafisatu haidara bafuna de lagare sirifu manani ne lagare dodo lakara mohon mana wili kumari lu tajali kumame ne ko ngana kuma woya kuma jiabila lagare ma akala lagare ni jiabila ko na lagare ma ka faka amer déplacer ka tanta fofa so oya soro akala modenta ana yere woloden nani nana tuma mina kuma jali yankuma fo garde ko ridu haba mara nata tege moso wilila dakuru nakele haidara baniko ko kale bila ka kanso ko jali yankuma fo rasi bani mamadu e kumuna ka te faye nya jali yankuma fo ya bani e akaba ko luyenso wa kemeni wa bidrula ade musoni kaso ashima zambi sabazoro bana nabisat zara kanso million kele lagare angatani baro e doni mimi haidara badara haidara alu barikanye basolo bisomi ngono sisa ne ka sobi sarawata ni nduru miyele madomi na bamananga minya ko shon sarawa bi woro shukele ami sarde foronto nya wule boli ama chew faka me bi si no na wula de papi kulubali masa kuruni masanga nasarani ala ibonzo papi kulubali malisa jodara la ba merite foli sumaya doni asumaya iba foko ni muso bakoro da dianya chema souffle 2h du matin abi ma bembe choko mi foli ma bembe ni baro kera dangoro ba baro yodoro ne bi kontan ni be kami me basolo ka kanedu mulako solomana marsado edo kone mandundula ko mariamo lagare koni manyanga memali sajoda ngara bagulula mogomun ngara la me mayenu keran ninsiye mogomun kara do sukunjiye nyani da badara haidara denuluna wolo ni bicho majeli kanu ni maramum batende de betakamu ko mali lagare nine wele bla jatigi mandi bi machine madoro mandine ne be jatigi fetera tere kadi jatigi mununde yi papi basolo di foi ke wale la de mi mene ni bacha atene ni chie gino mi mene ni bacha ami sara atene ni chie ami sari de papi kulubali masa kuruni masa kana sarani ala ibonzo sukoro mamuruni jabanene ni bina kuluka kulubi jagi ni kulubi nika ami tola dengoro papi kulubali adienya mo besile la di fali suma ya doni nyete ku soro wolo ni biche ni bamananga min jera la ikele basolo mina nyuma ndo barikada sisa namo nya soro isababu ya la garete fitiri walele namo alu dambele de nwele adianya mo bisigile mfelele koro fanta dambele nyokoma le fongo ni wolo no yara musumi ma ide muso folo tokoda Fatumata binta ya rasulullah abekesita jogara meluye chiabila lagare mamoma ala mamme nena sopulo fila muso bolibali
fila muso min ma faden to du ay ci abila ne makane gosi ni ba beduru ye abade muso nana kabo bari kan somba kemela ne la foli la luyen shere Fatuma ta gundo ay ne kenela la garete jamala dumuninke abado femin kadine ay boli ma fenta kata restaurant kana de dumuni do sanya ko ne kana kongo mo mi la bo kongo la foka de wili tenyi na wotigi ko Fatuma ta gundo barikanye lagare afola di yoku ka malisajo sumaya kala mambe beni fasa ye papi fasa tede nyane duru da papi kulu malila farafina ni farajala tiya biya erekoni Madu Kulubali de nye dongli wo dongli da la Bamako aba mérité. Nebe somi ngono nabe sara ni kalo sara kalo o kalo nega ba mugan tigi sigilen filɛ so sara ka kuran sara ka ji sara ne balimaw sigilen filɛ sungalo kɛra sisan nye malo bɔrɔ jigi so ka sokoro bɔrɔ jigi so jɔn ye mbɔ sani na Pape Kulubali abe akili jigi boyi basilala sungalo jatigi tɛ bɛɛ kane wele sukele kaso babinani na kone kanada funteni na konga taklim branche nga sokono boy basila Maru Kulubali de ne ma fiengi mo ke seriba Kulubali nga balolembe segu tumami nango bamananga kunte ifaye Madu Kulubali abatlela alibi wa papi ala de yakiye de ibe yora mina bi nyogona tisila isena sabara ni fadenga ya do abechoro Faransi sira la sise ngana mane morini su jana ngana mane morini su berete ngana mane morini su sulamene jalole ay malisajo da de kabinya malisajo da la mama malisajo da che were la tugo sarwai malisajo ko ya munyanya fo papi ye kashetila papi mafi ula na bituguni sarwai ayo kula Jeni muso de beseka malisajo da ibe malisajo fo bamada muso jeni nede ba wala ka koro fo mogolu yo enkele pe fana ba makona lamini Pape Kulubali nye malisajo da ye kaseti la adoni biche ni ashefolo anga nyonye Pape Kulubali fara fina galoni fara jala kaluya do kie femine masodo katela papi Pape Kulubali bi je domi lagare nani ni bi je domi fenta bolo de malisajo ye munye masolo bolo malisajo ye munye na medoni jama kulu dale no be fe ka melike malisajo ye munye malisajo kara damu tuma fele atume kula gale bajele chamantela babia amake komoye amake jine amake akera malide natume chikono atume bojidele natumona jidele dindil beboli natumona jidele mogobal beboli ye jonne gerelala kanne gennege jonne gerelala kudamu tuma fendo natume toka nono ni fenna dama filamuna me barola ala nusu atole lunta ninjalo ale de malini lado kanono nimfene di malisajo asara domina dogo de dogo ba kabari kabila banjugo bula koroma gori lagarena maman je suis fière de toi wallahi maman tu es toute ma vie maman tu es ma préférée maman I love you neba jaliba ini chenge neba minyenko kanje ni nogote na tuni ne dede kuya dede siraba neba nyana nema foni lalo alujulo lusumaya barikada me barika bilan soro farbereye shakina amala ne fama jeliake ne fama mikoro juruta jelike intellectuel awala la kumala fatimu yara ya jali muso intellectuel ningen fa barikada ne be barika bila
nyamakala chemani musomanye kabarikada yo deni nyamo sitabali tonjon sirimanda ni konade na deni nyamo nare magamandinga dani konade na dunungo sokotale mandingolu la dunungo sokota narenja tasara wo sayani nyani sunjata si ubemi hunkani njokera jominyana sayani togodima hunkani njofara jomiko sayani togoguma nare maga sadale sayani togodima simo aparika kabiri bimase aparika kasora fatimu jabate mabo television na iya ke jigile ma wo alakana jigilu tinga bada jalilu au benisu ninga jeli nyogonu barikada Solomana Mulugu Solomana Jina Luteri Wakula Luteri Solomani Benjamina Ojiate Kolangolangene Solomani Benjamina Ojiate Lafu Solomani Benjamina Mogolangolonjate Abada Mekano Barikada Kuyate Musole Sekene ni Fatima be ko mina lagare be onyana ba fola de kula wala gare ay palima ya mina fente palima ya bo sima ga dugutage kula wala gare ale de ni baba sima ga be fani bala baba kera ne jigi ya e baba ye jigi tage de ne be jeli yake la kuina jula lanseni nyagate aramata jula jabagate di siraba kulede jaminatu aunde be fala menala nine bora yema la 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 por ko chuya bela me yatinye de bite bikadi jama bechaya bikadi tegere fo baga bechaya bikadi supporter baga bechaya nebela la don odo fana ni bita kelenge anya nyono dindinga la lafia bugu nena ndela wo odo fana ni bita kelenge de sirimanga na ture mo bali mubarika ninjora ninkeneka demba naye jaliba jatigi e musoba chele chemingenta ka koloke bode ka koloke tanatinga bali e kumbata sunani farilala fofana kanijo ko furu nyonya barkada basolo mba fay kawili nesera masajo mabi yo
dɔrɔn bɛ wuli dɛ yɔrɔ min taali ka di denmisɛnnin fitinin ye n'i b'a bugɔ yen taali la n'i yɛrɛ podokotɔla ka ci don ma a bɛ boli dɛ awɔ i sera masa minnu ma sisan o baroli ka di n ye dɛ mama poli ni mɔdenw baroli ka di ne ye fo bamakɔ fo sikaso Basolo ne ka mariage kɛra a tɛ kalo 3 bɔ o de y'a to manjatigi bousculé jeliya la hakilimaya bɛ ko dafa mɔgɔ min bɛ sɔn wari la ka sɔrɔ i ma deli kana to k'a tɔɔrɔ n'o tɛ a bɛ dimine a fari fana bɛ faga ka i ka ko la o de y'a to jatigi minnu bɛ kun b'a bolo u bɛ n sɔn miliyɔn na jatigi minnu bɛ kun b'a bolo u bɛ n sɔn sanu minɛn na jatigi minnu bɛ kun b'a bolo u bɛ n sɔn mɔbili tile la jatigi minnu bɛ kun b'a bolo u bɛ n sɔn dugukolo caman b'a la ala ye kun b'a ladiya dɛ kɔɲɔ bɛ kɛ don min na n ko cɛkɔrɔden sira ni kunba ye ne de délégué ani Aïssata Dafuden Wasa Kulubali bamananmusow ka vima Basolo ka fini da ɲɔgɔn kan sanu da ɲɔgɔn kan ka nafolo kɛ enveloppe kɔnɔ k'a di ne ma ko n ka taa den de malola jugu kan o mun fɔ ko k'a d'a ma k'a ka di kunbati ma k'i ka taa fo fana na n'a ye kuma tɛ ne da Aïda ko la madamu Jara ka joli bamananmuso tana tiɲɛbali foronto sina jo tɛ di ŋo fudan jo tɛ di ŋo ŋo ɲɔgɔn ɲani ani kɛtɛgɛ gimba damana la walakali kɛlɛ bɛ setigi ye kunba ye madamu Jara kɔri fɛn t'i la dɛ Fatimu n k'a ma hɔrɔnmusow faga mɛ a kɛlen bɛ ka ɲɔgɔnnaw ɲani dɛ ne y'o fɛ n ko k'a ta Sikaso la ka n'a bila Bamakɔ la n ko Jarala bɛ yɔrɔ yɔrɔ n k'a bɛɛ bɛ Aïda kunbati kelen de bolo nka Aïda bɛ Aïda bugu Fatu sira balolen bɛ jaabi la dɛ sira min kɛra ɲɛmɔgɔba ɲalen ye n'a kɛra anw fɛ ka so di anw ma ka so ɲɛkɔnɔ di anw ma Aja Mamu Sidi denw wele u b'i lamɛn balima bɛ balilu mɔgɔ minnu ka balimaya man di a ye Ala lajɛ aw ka ɲɔgɔn minɛ siɲɛ ye miniti ye mɔgɔ minnu ka sinjiya man di a ye ɲɔgɔn minɛ wo Ala ye a ye ɲɔgɔn minɛ dingɛ bɛ ban dɛ tubabulu ko on choisit pas ses parents ni Ala ye min di mɔgɔ ma i jija ni o ye i k'i balima kanu Basolo i ma ye ne ye jeli de ye dindi den de Kuyatɛ ŋarayara ne ma ŋaraya fɔlɔ dɛ mɔgɔ ta fɛ ŋarayara ne ma ŋaraya Umu Dede ŋarayara Fatimu ma ŋaraya fɔlɔ dɛ ne bɛ tugu mɔgɔw kɔ i ma ye mɔgɔ caman de bɛ jeli sɔn k'a sɔrɔ u tɛ hinɛ u balimaw la mɔgɔ caman bɛ jeli sɔn k'a sɔrɔ kɔngɔ bɛ u ka so mɔgɔ caman bɛ jeli sɔn k'a sɔrɔ barika t'i la i ma ye n'i bɛ fɛn di kuma ma a k'a sɔrɔ i ye barika ɲini i fa ni i ba la mɔgɔ min bɛ sɔn wari la o wari bɛ nafa kunba n'i ye barikatigiw wele hakili jigi Sinɛbaden foronto la de Saranko Sisara wa n'i ye barikatigiw wele a bɛ ne hakili jigi n fa Senbaraka Sara Tarawele la dɛ gorobinɛ kɛnɛ tɛmɛnen Basolo taamana ka don Sara nka min ye bazɛn di anw bɛɛ lajɛlen ma hali ni sira tɛ yan sira ka sira bɛ yan Makale Sinɛbaden nan kama ni duwa jaabi Musa Tarawele mamare ngo i tora magansi kiri ni kisa kiri kɛra ni kisa n'o ka ni kiri ya sa di n'o b'a kan kuta tora magan ko bɛɛ dibi mina wo jaga dibi tɛ fara la tora magan silu a y'aw yanbasa sira wolola sira la Makale sira sigira sira min bɛ ne diyaɲɛ k'o kɛ n ye sira min bɛ ne sagona k'o kɛ n ye fɛn min ka di Basolo ye a b'a kɛ n ye Lala ko ka barika da Saranko Sisara ni Universal Textile gorobinɛ kɛnɛ bɛ barika da a ye k'a ye fini min di jeliw ma ko finiw yera dɛ i m'a ye i ye Solo mɔgɔlu kana kuma yɔrɔ caya walayi bilayi Saranko Sisara b'a diya a b'a diya ɲɔgɔnna l'u cɛ ma a b'a diya hɔrɔnmusolu cɛ ma a t'a goya abada ni ne
bora yema mechi abila ablai taranzane kani sorabama madamu kunjam nabe kumaso abenso sanunya wule wetiede nabe kumaso abase ni filata abata kama kasensi sokona nana abenso ala yakuma son jatigi fenfena jatigi dobe mogo son chamayela oluti si so yoro donde ne jatigi lu benso fonga sinyo konona no benso u benso ni kemeye no benege u beneni kemeye no benadia u benadia ni kemeye fana chamamba ede mejigi barikada tuguni wabili bagare mode abiso sanu na domi ayesanu bwakana kadi umundede ma ayesanu bwakana ayade fatimuma ayesanu bwakana ayade jojoma kona le lagare so kona mato so dora kale de konta o dona kana bla bila makan fla fiede nyaga sigira sanje batela ay bara mi gakera ala nyana imaye nebe sensen meta kulubalila garanke de tamba papa kulubali be États-Unis daramani de tamba be États-Unis na be kubason aben son wari chamamba la fombe sira kanu danye munye ikono be ke domi ka avion takabo États-Unis kana ko jali fanga ya jatigi de ko jatigi do man tangele muso mi molo ko no nimisa ba solo ninge garanke de tamba wele kulubali la kalu nyana nema unyana wala babere de ma wo ko to songo abe akele jigi mama no kulubali de bala jigi kanfi abe akele jigi korongo fofana de bala ye jigi kanfi ye bala ye nena la lagare so hectare duru ni galondo ala kana mboni kene kani kodo makena bala ye lagare so hectare duru ka jojo sira so titiri français ka fatimu lagare so titiri français o dalembe jigi chamambaka ne ka ponyo ya kera bala ye kumaso tura sabala ay tegara fosa ninge olube barikada fone ka aramata nyambele wele madamu babi nyasoro aida sababu yala kana ke marki dona e bamako aida kan ke sanu batigi e bamako aida kana teme nyogona lula bamako aida nya aramata soro sababu yala kakaya tumari kode adamu soro sababu yala kasegika adama nyambele deni soro sababu yala fata bade nyuma ngo bawa nyambele bali ma nyuma ngo madamu elwa e fatimu ni bamana muso wele ite salifu kulubali de wasa wele wa wasa ya nyogona ude kumali de be wasama aisata dafude wasa ye kankelen tigiye horonding chama imai uba fo karisa ye nyamo wadenge be do mun fe mo min ba damine ni talaba halala mana damine alala ba labande ami chamunde wasa ye kankelen tigiye de ami chamunde aya damine dora ba laba ni ne bora ye ma mbe susa baba njongwele jonkunda bula koroma godi kumba sora wele so nana sakini badi kumba maramu mala kulubali ni ne bora ye ma ne be do fomba dinge Senalu ison Mali musulu bora Benilla doro kibabi yangala Le Centre international de conférence de Bamako, CICB, vous accueille dans ses 4 bâtiments de grande envergure avec une superficie de 65 000 m².
composée de salles multidimensionnelles, notamment la salle Djeli Baba Sissoko avec une capacité de 1000 places, la salle Balamoussa Keïta avec une capacité de 200 places, la salle de banquet Fanta Dama numéro 2 avec 350 places, une salle de conférence de 100 places et une salle de presse de 450 places, sans oublier une salle de restauration VIP d'une capacité de 100 places. Le Centre international de conférence de Bamako, CICB, a pour mission de vous offrir un service de qualité dans le cadre de l'organisation de vos rencontres, d'échanges et de manifestations à caractère scientifique, professionnel ou culturel. Lala, ni y'a fɔ ko gorobunɛ kɛnɛ dɔrɔn i ko kodumanw de seli tɛmɛna sisan sunkalo kalo kelen an y'o kɛ lafiya la gorobinɛw ɲɛnafina ɔ nin dun fɛnɛ ye min ye a kɛlen don ala ɲɛna gorobinɛw kunkolow dilannen fini ɲumanw don ni wusulan sigilen suma duman bɛ fan bɛɛ ɔ jelimuso bɛ se dɔnkilida la kuma bɛ numukɛ min yɛrɛ bolo n bɛ ala tanu fɔlikɛlaw a da tɛ t'olu fɛnɛ na jatigiw bɛ k'u jɔ u jɔyɔrɔ la ko sunkalo banna sisan ko pɔsiw videra o tuma a y'a fɔ waasi Basolo. Oui. Basolo Kante i ye jɔn ye i bɔra min Lala ne de ye Basolo Kante ye Kɔsu Kante mɔden Sɔtɔ Kante mɔden ni Basan Kumare mɔden ani Jeli Seku mɔden ani Jelifa Kuyate mɔden ni Maramu Kɔnɛ mɔden ni Kurutum Bambera mɔden ni man dɔ Basolo Kante la i b'a fɔ ko arrangeur des jaloux ni man dɔw la i b'a fɔ ko le wura du bazin cɛ kelen tɔgɔ caman a banna dɛ ne bɔra Kulukoro Guni mais n wolola Bamakɔ ka mɔ Bamakɔ Lala ne mɔkɛ n'o ye Jeli Seku ye Moribo Keita bɛ fanga la tuma min ale de tun bɛ taa mɔkɛ nɔfɛ dugulenw b'a kalama émission de don a bɛ bɔ télé la k'a ka na k'a ni Jeli Baba ka tarata su baro kɛ ɲɔgɔn fɛ a ko k'ale tɛ télé la kuma fɛ a tɛ radio la kuma fɛ ko n'a sara k'o kasɛti bi jouer n'a tun bɔra ka so ɲina nin kalo la a bɛ segin san wɛrɛ nin kalo la ale tun bɛ masaw de baro n'a bɛ jigin dugu min na a bɛ jigin o masakɛ de kan o ye Funɛ Fama ye Jeli de kun do Kuyate Jeli Fama awɔ ale tun bɛ jigin masakɛw de kan dugulenw b'a kalama minnu bɛ ne mɔkɛ dɔn n'u ye ne ye dɔrɔn n'a fɔra ko nin ye Jeli Seku mɔden u b'a fɔ ko Alahu Akibaru Lala sukaro t'a yɛrɛ ka diya fɔ dɛ e min b'a dun e b'a dɔn k'a ka di parce que n'a y'i ka kafe jɛ don min na i ɲɛ kumunen b'a min a wolola sira la sira min ma tana tiɲɛ a furu ni bi cɛ Kante la Lala kɛlɛ tɛ denw bolo sa kɛlɛ bɛ baw de bolo mɔgɔ kun dira ko yɔrɔ caman i b'a d'a cibaga ma wallahi hali ni y'anw sigilen ye i b'a dɔn k'anw baw ka ɲi Lala ne ma kasi miliyɔn nɔfɛ n ma kasi sanu nɔfɛ ne ka fierté ye fɛn kelen dɔrɔn de ye Ala kana ne dɛsɛ n ba ni n fa ni n balimaw kɔrɔ ani ne kanubagaw amina rabi n'o tɛ ne bɛ n diya dɛ waso tɛ yɛrɛ yira tɛ mais n bɛ fɛn o fɛn sɔrɔ dugukolo kan ni n balimaw niyɔrɔ t'a la Ala kan'a diya parce que fɛn bɛ mɔgɔ dɔ bolo i b'a sɔrɔ i balimaw bɛ tɔɔrɔ fɛn bɛ mɔgɔ dɔ bolo i balimaw bɛ kasi ne balimaw ka fierté de ye ne ye Lala n'i tura ne na dɔrɔn i bɛ tu ne balimaw la o ye kelen ye Ala ye ne ni maa o maa jɛ n ye nin kuma in fɔ yan émission tɛmɛnen ɲamakala tɛ Mali kɔnɔ kuru bɛ ne ni ɲamakala min cɛ fo ni n ye nkalon da mɔgɔ min na o tɛ yen i ni bɛɛ bɛnnen don ne ni bɛɛ bɛnnen don mais Lala n bɛ siran ne tɛ taa yɔrɔ jan n bɛ exemple fila dɔrɔn d'i ma yan sisan ne ye nin den kanu ne ba nana sisan Aramata Sakɔ a ye jama bɛɛ cɛ ci ka taa ne nɔfɛ fo so kɔnɔ
lala ni ba ka ɲi dɔrɔn i b'a don i kɔ la aramata den de ye ne a ye ne wolo de a bɛ se k'a fɔ ni ba solo bɔra ale de kan ka taa n fo wa ni n yɛrɛ bɔra fɛnɛ n bɛ taa fo parce que n tɛ dangaden ye Umu nana sisan a y'i sigi kuma taa ne fɛ ani sisan cɛ a bɛ ka fɛn min fɔ a kɛra Ala ɲɛna n'i kɛra ɲuman ye i ni maa minnu bɛ taama n'olu ma kɛ ɲuman ye dɔrɔn i ka ɲuman tɛ dɔn a banna o ye pɛrɛfu dɔɔni ye k'a yira ko n bɛ tugu mɔgɔ minnu na n bɛ n tagama ɲɔgɔnw dɔn c'est important voilà ne teri ye n jatigi hɔrɔnw de ye ɲamakala denmisɛnnin tɛ yen ko kuru bɛ ne n'i cɛ hali n'i ye ne laɲini n tɛ s'i ma ayi parce que ɲamakalaya gɛrɛn tɛ ko jugu i tɛ fɛn de sɔrɔ i jatigiw la awɔ o ye tiɲɛ ye Basolo naamu an b'i ni Mariam ba ye ɲɔgɔn fɛ awɔ ne yɛrɛ ye aw ye ɲaga caman na kɛnɛ ma awɔ o de ye idée d'an ma an k'aw ta groupe minɛ kɛnɛ la i b'an ta groupe minɛ kɛnɛ an ye fɔlɔ kɛ don min a kɛra Salifu den ya i ka denkuni na sababu ɲuman Ala kana an k'a ma wale ɲuman dɔnbali ye hali n'a ti an bɛ barika da ye awɔ an bɛ barika da ya ye awɔ donc an b'i ni Mariam ba ye aw yɛrɛ ka fɔli bɛnnen don kojugu awɔ a kun ka di n ye i ka Mariam ba présenter jama la Lala mɔgɔ mɔgɔ kunna wololen don bi mɔgɔ mɔgɔ kɔntannen don ne Basolo de kunna wololen don ne de kɔntannen don lagare tɛ wale ɲuman dɔnbali ye Ala tun y'a da nin kama dɛ mais ne ko don min ko n ye lagare ta k'a da n kɔ la dɔ farala lagare ko kan Bamakɔ yan farafinna ani farajɛ la jelikuntigi mɔden ne ni ma dɔnkili da n'a ma dɔnkili da o bɛ se ka kɛ Ala latigɛ de ye Ala latigɛ de y'o ye mais ne ni ye dɔnkili da dacogo o dacogo la minnu t'a dɔn a b'olu de kamana gan Aramata bɛ sanfili la dɛ walayi ne ba ni hakili bɛ ani dilanni bɛ yen ani jigi bɛ ani yɛrɛdɔn bɛ yen san 10 kuma kelen don dɔ mɔgɔ tɛ ni sera ma Basolo mun ye Mariam ba ye i muso don wa n bɛ ka na ni kuma ye o Lala ni sera ne ba ma ne ba b'i bilasira hali ne ni Mariam bɛ téléphone na a bɛ téléphone minɛ Mariam na a bɛ dugawu kɛ n ye nin den in ye ne dɔgɔnin de ye question jaabira awɔ ni Buba bɛ jɛ don min o y'a sɔrɔ Mariam fitinininin don i b'a dɔn Lala min ka di ne ye toujours a bɛ ne kun na ko ne kan ka avancer de tɔgɔ bɛ jɔn sɛgɛn ni fɛn bɛɛ ye n'i kɛra dawulatigi ye dɔrɔn don o don i b'i ba fo i b'i mago don i ba la parce que maliyɛn tɛ mɔgɔ ka ɲuman fɔ f'i ka juguman n'u ye mɔgɔ fila ye ɲɔgɔn fɛ u b'u hakilinata de fɔ tulo min bɛ ne fɛ a tɛ n kɔfɛ kuma mɛn ne bɛ taa di Tamba bɛ Paris a ko Basolo i dɔgɔmuso wele i k'a gɛrɛ i la ni ne Buba bɛ Bamakɔ yan ne tɛ se ka foyi kɛ Mariam ye i tɛ se ka min kɛ an ko Buba n ko ne yɛrɛ ye n dɔgɔnin ye dɔnkilida la n ko taalan b'a la a bɛ se dɔnkilida la n y'a wele fo so n kan ka conseil minnu d'a ma n y'olu d'a ma n kan ka bilasira cogo min n b'a bilasira ten ne ye numukɛ de ye balo ni saya cɛ n tɛ ɲinɛ kumakan kɔ n ko lagare gɛrɛ n na n y'i ta n y'a ta o don fo bi jigiya ma tiɲɛ ani ɲɔgɔn cɛ ok an bɛ kuma di Mariam ba ma Lala denmisɛnninjɛ ye fɛn dɔ ye ni mɔgɔw bɛ jɛ la Ala ye jɛ o jɛ dan diɲɛ kɔnɔ a bɛ ɲuman da a bɛ juguman da mais Bamakɔkaw yɛrɛ de ka sabali sa awɔ i jɔ n ka lancement bila dɔɔni o tuma i ye dɔ de mɛn wa awɔ n bɛ ka na ni kuma ye o mais i bɛ fɛ k'a tigɛ n da de Lala ne ni kɔnɔni tɛ ne ni yirinin tɛ n kun bɛ kɔnɔni faga ni yiri tɛ yen kɔnɔ tɛ sigi dɛ balimaya de ye nin se ne ma teriya y'a se ma kanu y'a se ma Buba ko lagare ta k'a da i kɔ la n taara sɔrɔ Aramata ka lagare don ne ni Aramata bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ jeliya la kabi daw la tɛ na n ba ŋaniya ka ɲɛ a ma jijugu da ɲɛ na kɛnɛ kan ni ne bɛ se k'i ban Basolo la sinon n tɛ b'a la dɛ
parce que n'y de do ne yere de ni buba ben wele français abe min fonya ben ni ala de che mais m'a fo Bamako ye ku ka kuma ubla ku ka sabali ko an ga fini no be ko an ga so de ko no ko kene makuma te aywa yo me me dan e bamana nga Mariamba ibora Johnny Jona ila la kuma jarane alisa me bo ka jama fo kan fani ba fo kan bo ko fo ne bora aramata sawo tai sawo umu sawo usumane sawo fuseni mba abibuba sajo kida Siro Sago, Hamadou Sago. Ne bora kaiba jabate. Lagare. Donda kele ni boda ba kele hawa gimba ya ni safiria. Ne d'origine kaizeni ere de. Civilisation. Awo. Donc ne bolo la Bamako ya men d'origine ere kaizendi. Donc ne boro le la. OK. O jaranye. Amena na après 600 amena nga dongli dala were wele ale ka wolo jeli du kono ka mo jeli du kono. Nga ye dongli da a quand échanger ayo hérité à la famille là kada ka ba ka ma changer mon muso ka ma changer haywa kluma sama on fufa fuji ka ma changer. Donc bi je peux dire que c'est l'une des voix, des belles voix du Mali, l'une des étoiles montantes de la musique malienne. Il s'agit tout simplement de Madame Fof Fatim Diabaté, fille de Oumoudé les dames. Lala, ni dona sijo la dongli dala ni dongli da ker de ben ni do dongli la. Awal ni ka dongli ma ni ker ke la nyana ma e ker ka ben ni di ka dongli ma. Awo daluba le fene bolo. Ako ba solo al ninte ker ke mo ka dongli la ni yen wele meta ki no fe. Ko yen fa. Fatim Diabaté ne dogoni bo.
fone ka do fo cheson kulubali de kumba e matu kumba kuma kera ne fe ayelania imai jali ko wulolu be sonne subhana jali kambe tugone olu meka fukoma ko meka fima fo marigala sanji ni olu benya ala molu sakidango para mueshi washika sheribale nanginya mabondala la vieille ni wari pote imei ne masonga jatigi toro masonga jatigi buskile tuguni sabula ala yakuma so nyina sankono nana ala yakuma la dia kasira mobili ngakile ko atila kuma makoto kosongo to kera sanfenge to tesinga mo ni jamu badinga sigali kare patawali kare batakuma kare mbasigi ni malu bonso sigi kumate ni malu kumate sambala disira demba disira officier disira ko palimaya bamako kaw mohabe kokola anga barka ngini mohabe kokola anga jija ngani anyuma kakila basolo kabiri ala ye kumbada matugu mogolangolon ko matugu baratoko ni wari kodo ala be johnson dumbe ni sanu kodo ala ba dima dumbe ni million kodo do ba dima kasoro atido jonga limani ya doro ni nala kuma asa doroma ani ura ila gare alube bonya be jeniala e fatimu anya nyaga sigi sisa jabatela ne ba jojo strate keneka ami sira wele sira e bali manyumanya sira e sinye nyumanye de kumbati iso na jia koko masira sona maipa na koko masira pa na mainofe ali nati keneka ambe baraka na ye ala emido wa sara bali maya be la rusi de la ni mohamine ta bali maya la ala bi la kanta bali ma bembalilu aye nyomina Sinjima bembalilu aye nyogomina Kabila bembalilu aye nyogomina Maninya Ami kulubali mana mukuyate Yo Sorongolo mode nyangolo mode baramangolo mamade koya sanyani koya mangolo Chesa bade wele bamana muso la don wele chesa bade Bamana muso nyana sebali wo inisu Konate muso de wele konate muso de inisu robaro ko muso de wele suga muso de inisu sula minange na mina marhaba lambi fola unsela de jaga muso be selenta de madame kuyate sagasini babi kunguba samagera nyani samagera odi ita sunani farilala imaye Solomana fone kalagare wele dauda de lagare nana kadija be faransi naka konyo kera Europe de marié ne maluye naka konyo kera samara de marki ma samba mako naka konyo kera mariage collier ne ma samba mako wallahi billahi ala ni kora wala gare sababu yate wala jigika musani fayedo fone kamba de ke wele yo Saiba sura abejiva Sirimambula kora magodi somane Fonga sira wele kama sira babe faransi Ninumbe kera jigi yewana Kanala sema Ikanala sanuma Kanala sema Mogo jugu yala Seima nafate jugu yala Songarona olukana amena dansake kanala sema terijugu kana juya lazima kanala sema baranyojugu kana juya lazima kanala
Dini mere mere kumba faido be galubale Tegere sanfe Dini mere mere kumba yado be galubale Tanti sangoyi berata jula balima ya kadi sangoyi jalike bechiki balikada Dini mere mere kumba yado be galubale Siraba e Fatimu Jabate abiye Kabarika bila dirisa de siraba e siraye kumba abiye nesona finina yo madamunama ini mere kumba yado be galubale yo alo serofo jamagasa Kasonga ube chukodi Op maya foko wash Basolo Namu Yiningali folo Pourquoi arranger des jaloux Flana pourquoi wash Ah lala yeko la nyini na ebide Bon il y a damine min arrangeur des jaloux togo nyen kanumbaga do de ka togo dale nyen na parce que arrangeur ko yin akera ko do ne re bolo mogo be ne wele fo dugu ni dugu kan ne nyininga do be demande chine ma Facebook kan togo doron kama ko pourquoi ne be se ka jaloux arranger lala mogo be jien fon fe na fleba ka nyuman bi la juguman bi la do de yen kele nyere halala no fe o ya soro nyi chaman kai de me makele minga yen kele o de no fe ka statut blanc en Facebook kan o minya aimé ka commenter ne fena yo de wele kananga so ka téléphone do mo ye message ou la je oko kale bita nyininga ngwa yengo kana ta nyininga ko munakati ta nyininga ngone baka usabai chauffeur nti nyina ko abena 11 mema on yeshu ko no wiye ame tamana message yira la mina o de yisiki kanel laji bebe kontane ame jamala be kontane ako solo ne ko nam akib se ka du ka Facebook ko no ki ka telephone dia ne ki ibna munga ko mini to ko fale no ki ibna to ko fale nchuko da ko ka du ko no dore ka dia ne telephone bo ka de ko de ka adama ay ne to ko bo ba solo la ka ke ranger de jaloux ne ko mon arrangeur de jaloux ako parce que ali mo munun tinyu man fo ema e bo lo ranger na ble nu dala la to ko tara tani de donc o temena nye son ke kabla sijo la kalo woro matem soro mena min kala don la wulla doron sera sijo la mo mara ngonga de kale son in blade e ka micro dia mais ika o style yere ini jean ni t-shirt basu arranger abe mo ko no ka be bazen de fanga to ka ambla shwaki la ka do ka be ko kono e ma famwa donc ne donna ma répétition ke ma ide nyini ngali ke mo gola e kaski don kuna dron wa met lemina bi femi mbe ka mo senge jin kono o nyengo ya ni nyuma ndombali ya droni lala ne seke balida kana e seke ne balintala ala ye damin kama o sebene no do kasoro e manna ne bi nyere sengedi ay ne damin kama o sebene no kasoro ne manna e bi yere sengedi ne arrangeur de jaloux da ntara na ye tele la
a bɔ ko fɔlɔ télé la critique fanga bonyana bon minnu yɛrɛ ye critique kɛ ni ne welela ko n kana show kɛ dɔrɔn de bɛ tila k'a demander parce que i tɛ se ka dɔnkili lamɛn k'a ban ni fɛn dɔ ma fɔ a la min kɛra e yɛrɛ la a banna o ye arrangeur de jaloux ye a dan ni bi cɛ n ye diɲɛ sababu ɲuman bɛɛ sɔrɔ nka b'a la dɛ ala ni jelikɛ dusu mɔden ni karamɔgɔ mɔden jawoyi mɔden ni hati mɔden mumu ni kuyate den ani mabintu den ni ɲamangolo den ni fana kante den ni maya musumano den saliso cɛ shekine kuyate pari kabi n ye jelikɛ fasa da dɔ de farala dawula ka fɛn mɛn bɔ a la lala ni n tisora su fɛ n b'a fɔ mɔgɔ fila de ye sani n ka dugu jɛ min b'a ɲɛnabɔ ne tɛ shekine wele n bɛ saliso de wele ni n y'a wele dɔrɔn min kan ka kɛ a b'a kɛ shekine bɛ daw de yɛlɛ ne ye k'a to pari ni n sigira yan n bɛ barika da ye ala kana n k'a ma wale ɲuman dɔn mali ye n'o bɔra yen i ko ko ka waasi de kɔrɔ fɔ lala ne baw bɛ yan dɛ o tuma waasi ye su kuma don wa ne baw bɛ yan i bɛna n bila kuma la wulada in na dɛ lala waasi to yen kɔfɛ i b'a fɔ yen voilà waasi tigi bɛ kɔfɛ yan ok an ka waasi to yen labote waasi a fɔ waasi Madame Ba, gorobina ye mun ye? Ala gorobina yɛrɛ lala o ye toilette de ani suma duma awɔ n'i donna hɔrɔnmuso siso kɔnɔ f'i yɛrɛ ka kasa dɔ santi pour moi o de ye gorobina ye awɔ kasa toilette ka se ka to ka i cɛ nɛgɛ ala ye min dɔn wasa kɛ olu ye gorobinayaw ye awɔ lala n bɛ min da n dɔgɔnin ka kuma kan gorobina ye mun ye ka gorobinɛ n bɛ min da n dɔgɔnin ka kuma kan ne yɛrɛ bolo dɔrɔn gorobinɛya ye civilisation de ye mɔgɔ min bɛ se k'o ka jɛ la n'i kasa ka di toilette b'i la i ti don i mɔgɔ ɲɔgɔn gasi la fiye fiye Mariam Ba ye gorobinɛ ya awɔ Mariam ye gorobinɛ ye gorobinɛ ba yɛrɛ don mɔgɔ min ti don a mɔgɔ ɲɔgɔn gasi yɛrɛ la fiye fiye o de ye gorobinɛ ye awɔ lala yɛrɛ ye gorobinɛ ye parce que mɔgɔ min bɛ gorobinɛ kɛnɛ sigi o yɛrɛ de ye gorobinɛ ye o parce que i tɛ se ka nin sigi ni idew t'i la i tɛ se ka nin sigi ko mɔgɔw kasa tɛ diya e ma ye kaban an sigira an nun bɛ ka kasa dumanw ta cogo min an bɛ k'a ta ten Philadelphie ne ko aw ma jelikɛ ɲɛ jelikɛ bɛ fɔ jelikɛ tɛ furasi bolo in kɔni kuraselen don dɔrɔn an ka tɛgɛrɛ fɔ an ka jelikɛ kun jeli denmisɛnnin fitinin nka a fana ka kɔrɔ minnu ye a bɛ k'olu bilasira a bɛ jeliya kɔnɔ sen dayɔrɔ ka ɲi nka an tɛ Burama Sumano yɛrɛ ye kuma bɛɛ donc n'an y'a ye parce que a valeur ka bon kojugu donc n'an y'a ye an b'a ɲininka jeliya bɛ niveau min na denmisɛnnin ninnu u bɛ encadrer ka ɲɛ wa u tɛ encadrer u bɛ togo jumɛn est-ce que u bɛ leçon ta su mɔgɔw de bɛ t'i fɛ yen dɛ Mariam Ba yɛrɛ i bɛ miniti fila fɔ Mariam Ba yɛrɛ k'an ka Mariam Ba dɔn an bɛ fɛ k'a ta i yɛrɛ de da kɔnɔ parce que e de ye Mariam Ba formé Mariam Ba b'i ka dugu kɔnɔ wa ou bien a y'a sen ta secret tɛ yen i b'a bɛɛ de fɔ an ye jelifotigi ko jamani su ka yafa deli kɛ kuma sarala min na a tɛ se kuma la donc ne gasi yira la ko jama ka hakɛ to gorobinɛ kɛnɛ don namu min bɛ k'o kɛnɛ animé a tɛ fɔ o ma gorobinɛ bilen a bɛ fɔ o ma ko Amazon démocrate namu o tɛmɛna gorobinɛya kan sa namu ko ka dɔ fɔ Mariam Ba ma namu Akila Basolo Kante a bɛɛ fɔ namu